Diɲɛlatigɛ ye ɲɔgɔn lebu ye balimaw. N'u ko k'i ka ɲi i lebura. N'u yɛrɛ ko k'i man ɲi o ye lebu sigiyɔrɔmalen ye. Wa n'i ye bokɛla ye bolokɔni tereke la kana ɲininkali kɛ a bolo donna bo la n'o tɛ bokɛ ma se tiɲɛdala o. Numu kamalen b'a ka fɛnmusoko ye ne filaw den kɔnɔna ban nka cɛ. A wuli o wuli ko falenba, a sigi o sigi ko tulɔlenba, a kuma o kuma ko bobaraba. O bɛɛ n'a ta a mana fɔ ko an ka gɛrɛ ka kɛ a yɛrɛ fɛ, a mana fɔ ko an ka gɛrɛ ka farida a yɛrɛ kan, a bɛ diɲɛ kɔfɛla kɔ pewu ka taa ɲɛfɛ ko tunɔ tɛ ko la. Kabako ne ma numuso ɲɔgɔn namaratɔso ye n teri. N'u ye min fɔ u t'o kɛ, n'u ye min kɛ u t'o fɔ. Papa, Mama, Papa, Maman, Tonton, Tanti, jeune loup, jeune filou, voix de Kerinana. Ni me tonton Lamine naka jama wole yo. Voix de Kerinana. Abe kaba wole, abe sisi mutuma wole, abe sisi cɛman fana wole. Papa, Maman, Tonton, Tanti, jeune loup, jeune filou, voix de Kerinana, Abella Melingala Fanawole. Ayiwa balimaw an ni su an bɛ Clé kanumɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo voix de cœur kanumɔgɔw bɛɛ. Ayiwa bi kɔni an bɛ kɔfɛ yɛrɛ kojugu kosɛbɛ. Ko dɔw sudalen bɛ, ko dɔw bolodalen sa. N'Ala sɔnna ma Michel ko yɛrɛ tilenna. Yɛrɛ dɔrɔn. Sɔngɔ tilenna de. An bɛ taa joona an bɛ kɔfɛ kojugu. Awɔ, foliba kelen don. An bɛ bɛɛ lajɛlen don kɛrɛmɔntanya la. N'Ala sɔnna ma an bɛ tɛmɛ. O bɛɛ ni jɔ ni waati. N'Ala sɔnna ma dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ tilenna. Sɔngɔ tilenna de. An bɛ kɔfɛ kojugu k'an b'o hakɛto yɛrɛ de ɲini mɔn balimaw fɛ. Ko ɲagami sira la ye. Dɔgɔtɔrɔ an bɛ don directement bi ta ye vaginisme ye. Vaginisme ye jumɛn de ye? Musolakaw ka bana de don. Maa caman bɛna consultation na walama musow cɛw yɛrɛ bɛna k'a fɔ k'olu ma se ka u muso faamuya walama musolaka yɛrɛ bɛna a b'a fɔ k'ale ma se k'a fari faamuya. K'a da jumɛn kan a tigi tɛ se ka furubato kɛ. Mun na a tɛ se ka furubato kɛ? A ka laɲini tɛ dɛ, a ka d'a ye nka a tɛ se k'a kɛ. Ni cɛ ko k'a bɛ s'a ma a yɛrɛ seko t'a la, a woro bɛ datugu. Furubato tɛ se ka k'a fɛ. A bɛ n'a fɔ ni a tɔgɔ ye di gɔngɔn bɛna don i ɲɛ la, ɲɛ bɛ datugu a yɛrɛ ma cogoya min na, walama ni dimɔgɔ bɛna don mɔgɔ ɲɛ la, y'a dɔn i t'i tugu k'i ɲɛ datugu dɛ, a bɛ k'o cogoya de la. Donc degunba don an balimamusow kan nin bana in bi minnu la, donc a bɛ fɔ o de ma ko vaginisme. Vaginisme yala a bɛ musolakaw bɛɛ lajɛlen de minɛ wa? N'i y'a jateminɛ musolakaw la, an ye jatew minnu kɛ, o de ye k'a fɔ n'i ye mɔgɔ 100 ta,
a bɛ se ka ye maa 12 ka taa bila maa 15 bɔɲɔngo la nka fasugu 2 don dɔw bɛ kabini ala k'u da a b'u la o y'a sɔrɔ u ma furu bato daminɛ kabini u bɛ kɔɲɔso la a b'u la dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a kun t'u la ka kɔrɔ sababu dɔw de y'a to a nan'o minɛ kɔsafɛ olu tɛ fasugu kelen ye maa dɔw bɛ yen nɔ fana i bɛ taa sɔrɔ bana in t'u la furukɛ dɔ fɛ nka n'u furula maa wɛrɛ ma i bɛ taa sɔrɔ bana in bɛ se k'o minɛ o tigi fanfɛla la o fana sababu ka ca a bɛ faamu yala sababu b'a la wa sababu fɔlɔ yɛrɛ ye mun ye o ye kunkololako de ye fɔlɔ o de y'a to n'i y'a jateminɛ hadamaden fasa dɔw de bɛ mɔgɔ la minnu b'a to i bɛ hakɛ to furubato yɔrɔ in bɛ datugu walama a bɛ dayɛlɛ jatigɛ dɔ de b'a tigi sɔrɔ ni furubato bɛna k'a fɛ donc o bɛ bɔ kunkolo de la nka mun na o bɛ bɔ kunkolo la a bɛ se ka kɛ sababu caman ye a tigi yɛrɛ kɔnɔ a bɛ se ka kɛ a b'ale hakilila la k'ale ye denmisɛnnin ye jango ni mɔgɔ mun bɛ kɔɲɔso la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye anw fɛ yan mɔgɔw bɛ furu joona dɔw bɛ to denmisɛnninya la ten kunkolo kɔnɔ olu yɛrɛ fɛ furubato in a tɛ se ka kɛ cogoya si la donc i bɛ taa sɔrɔ u jɔnen don u fari yɛrɛ la u b'a fɔ k'olu fari ka dɔgɔ i bɛ hakɛ to u b'a bila u kunna k'a fɔ k'olu musoya minɛn in ka dɔgɔ furubato kɛli ma donc cɛ yɛrɛ dama yeli ɲɛsiranya o bɛ se k'a lase a tigilama ma sababu wɛrɛ mun bɛ yen nɔ o de ye dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ furubato dimi mun bɛ se ka y'a sen kɔrɔ parce que a bɛ se ka kɛ u terimusow minnu furula u ɲɛ u y'a lakali u ye cogoya min na k'a mankutu fɔ u ye cogoya min na i y'a dɔn maa caman bɛ yen u b'an wele k'a fɔ olu ka kɔɲɔ sera nka olu sirannen don dɛ o siranya in bɛ se k'a lase a tigilama ma dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u denmisɛnninlama dɔ bɛnn'u kan cɛlaka don a bɛ se ka kɛ u bɛnkɛ a bɛ se ka kɛ u balimakɛ a bɛ se ka kɛ maa wɛrɛ ye donc o ye ko dɔ las'u ma n'o kɛra dɔrɔn furubato kɔnɔ lɔgɔ bɛ b'u la u si bɛɛ parce que a donna kunkolo kɔnɔ k'a fɔ dɔ delila ka bin ka donc o b'a to a tigilama furubato a t'a k'a ka ko ye donc hali ni ko k'i b'a k'a tigi fɛ a tɛna se ka ɲɛnabɔ cogoya si la ka d'a kan a tigilama bɛ siran cɛ ye dɔw fana bɛ yen nɔ a bɛ dépend lamɔ la parce que lamɔ sen fɛ balimaw somɔgɔw bɛ furubato mankutu fɔ cogoya min na ka se hakɛ dɔ la donc a tigi yɛrɛ yan'a ka furu yɛrɛ déjà furubato in t'ale ka ko ye a y'a bɔ a kun na nege fana a y'o bɛɛ bɔ a kun na donc i bɛ taa sɔrɔ o tigilamaw a ka teli ka olu fana sɔrɔ dɔw bɛ i bɛ taa sɔrɔ a kun t'u la ka kɔrɔ nka jigini de ye tɔɔrɔ dɔw da u kan parce que jigini bɛ se ka mɔgɔ jogin donc o sen fɛ jigini tɛmɛnen kɔfɛ sa n'a tigi ko k'a bɛ furubato kɛ nin gɛlɛya fasugu in b'a sɔrɔ k'a d'a kan jigini ye tɔɔrɔ minnu da a kan n delila k'a f'i ye lamɛn ko jigini bɛ se ka mɔgɔ kɛ fatɔ ye a bɛ se ka tɔɔrɔ wɛrɛw lase mɔgɔ ma mun b'a to furubato fana nɛgɛ bɛ bɔ i la n'o de b'a to nin gɛlɛya fasugu fana b'a tigilama sɔrɔ maa dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a bɛ se ka kɛ u denmisɛnninlama u fa fatura walama u ba fatura walama u jigi dɔ fatura o ma ku u fari la o ma k'u golo la donc n'o kɛra gɛlɛya bɛ se k'u sɔrɔ furubato kɔnɔna la i n'a fɔ nin n'a a ɲɔgɔnnaw mɔgɔ dɔw ta sababu fana bɛ bɔ mun na o de ye farilaju bɛrɛ ti yen nɔ hormone dɔw de bɛ yen mun b'a to furubato bɛ nɔgɔya mɔgɔ ma ni o hormone ko dɛsɛ bɛ maa minnu na donc i bɛ taa sɔrɔ furubato a nɛgɛ t'a minɛ wa a bɛ se ka kɛ yɛrɛ hali n'a nɛgɛ y'a tigi minɛ n'a ko k'a b'a kɛ gɛlɛya bɛ yen donc o gɛlɛya in kama furubato a bɛ siran a ye donc a fari fana bɛ se k'a yɛrɛ défend nin cogoya nin n'an ye mun ɲɛfɔ ka tɛmɛ maa dɔw ta sababu bɛ se ka bɔ fɛn wɛrɛw la n'o ye i bɛ taa sɔrɔ u farilajiw
an delila ka kuma bana dɔ kan n'o ye homosexualité i bɛ taa sɔrɔ musow don fari la nka farilajiw minnu b'u la i bɛ taa sɔrɔ a man d'u ye u ka jɛ cɛ fɛ nka u bɛ ɲɛbɔ musow de fɛ donc n'o tigilama ni cɛ mana furubato ɲɛsin a ma donc a bɛ gɛlɛya donc nin tɔɔrɔ fasugu bɛ se ka ye o kɔnɔ donc nin de ye sababu damadɔw ye minnu bɛ se ka na ni nin gɛlɛya fasugu ye an balimamuso dɔw kan. nka dɔgɔtɔrɔ i y'a fɔ dɛ nka a bɛ dɔn cogo di ka fɔ nin bɛ nin musolakan na. a bɛ dɔn cogoya min na o de ye k'a fɔ cɛlakaw yɛrɛ bɛ deli ka n'a fɔ anw ye docteur kabini ne ye muso furu ko ma tɛmɛ ne n'a cɛ fɔlɔ an donna kɔɲɔso kɔnɔ k'a kɛ sutura ye ka bɔ n ye muso furu nin y'a san kelen foyi tɛ ne n'a cɛ n ka d'a ye n yɛrɛ b'o kalama furubato ka d'a ye n yɛrɛ b'o kalama nka ni n ko n bɛ gɛrɛ a la gɛlɛya bɛ yen nɔ n tɛ se ka furubato kɛ a tigila ma fɛ walama musolaka bɛ se k'o fana lakali k'a fɔ furubato ka d'ale ye nka gɛlɛya bi ani cɛ a yɛrɛ de bɛ siran ka furubato kɛ donc o de b'a jira k'a fɔ a bɛ se ka kɛ nin bana masina ye. dɔgɔtɔrɔ ayiwa complication bɛ nin na wa nin bana nin na. complication kɔni b'a la parce que furubato ni a tɛ se ka kɛ furu kɔnɔna la a bɛ na ni gɛlɛya dɔw ye i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya in bɛ ɲɛsin cɛ fana ma parce que ni cɛ mana dilan ɲini muso fɛ gɛlɛya b'a la wagati dɔ bɛ se ale fana kunkolo la a bɛ bana o hali n'a ko k'a bɛ furubato kɛ sa a tɛna se donc o y'a gɛlɛya fɔlɔ ye gɛlɛya filanan den tɛ sɔrɔ k'a d'a kan den tɛ se ka sɔrɔ furubato kɔ gɛlɛya sabanan a bɛ se ka na ni furusa ye. a bɛ faamu yala dɔgɔtɔrɔ a bɛ furakɛ wa. furakɛli taabolo ka ca a bɛ dépend bana yɛrɛ sababu la mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ lɛminɛnpo de y'a sababu ye ni lɛminɛnpo furakɛra bana bɛ taa parce que i bɛ taa sɔrɔ lɛminɛnpo kɛra sababu ye n'u ko k'u bɛ furubato kɛ a bɛ dugu la walama ni hormone ko dɛsɛ bɛ maa mun na ni hormone kɛra o la n'o ye muso ya hormone ye donc o bɛ se ka gɛlɛya tɛmɛ a tigilama kan maa dɔw bɛ yen nɔ f'u ka opérer ka d'a kan i bɛ taa sɔrɔ i bɛ hakɛ to kuma la ɲɛfɛla in yɛrɛ de datugulen don furubato tɛ se ka k'a tigilama fɛ o fana sababu ka ca an tɛna don bɛɛ la. ka datugu a yɛrɛ ma wa. a bɛ se ka kɛ ala y'a tigi da yen datugulen don donc a dacogo ala fɛ a ma dafa walama maa dɔw bɛ yen nɔ fɛn dɔw de taara fura dɔw de taara ka kɛ sababu ye ka ɲɛfɛla datugu walama dɔw bɛ yen nɔ joli de y'u sɔrɔ ka yen yɔrɔ in datugu dɔw fana bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ excision yɛrɛ tɔgɔ ye di voilà k'a sigi nɛgɛ kɔrɔ parce que ni mɔgɔ sigira nɛgɛ kɔrɔ sisan i y'a dɔn u t'a yɔrɔ kala n'i m'a yɔrɔ kala a yɔrɔ bɛ ɲɔgɔn minɛ a yɛrɛ ma finalement dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ hali biki nungu in tɛ se ka don ɲɛfɛla in fɛ donc o bɛ kɛ sababu ye a yɔrɔ bɛ datugu surtout que sugunɛw minnu bɛ bɔ ani a tɔgɔ ye di règle laada mun bɛ bɔ ka na donc o bɛ kɛ sababu ye ani sugunɛ bɛ ɲagami ɲɔgɔn na donc a bɛ lɛminɛnpo bila a tigilama na ni lɛminɛnpo y'a tigi minɛ donc sugunɛ min bɛ yen nɔ fana o bɛ kɛ sababu ye k'a yɔrɔ sogo ninnu latiɲɛ a yɔrɔ bɛ se ka nɔrɔ ɲɔgɔn na donc maa dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ fo dɔgɔtɔrɔ k'a ni a cɛ de sigi ka ɲɛfɔli kɛ cɛ ye a kan k'i ɲɛsin muso ma cogoya min na walasa muso kana siran a ye donc o ye furubato labɛnw de ye ka sɔrɔ ka muso fana n'a hakili jira ɲɔgɔn na a kana siran furubato ye ka d'a kan dɔw ta tɛ furubato dama ye dɛ hali tɛgɛ gɔni mana ɲɛsin ɲɛfɛla ma i bɛ taa sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye k'a woro datugu foyi tɛ se ka se a bɛ dépend donc bana komi a fasuguw ka ca mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ fo psychothérapie de ka k'u la ni dɔw ta ye sexothérapie ye. a bɛ faamu n'ala sɔnna ma ladilikan b'i bolo ka di an balimamusow ma minnu ayiwa nin bana bɛ minnu na wa. ladilikan min bɛ n bolo a bɛ ɲɛsin cɛlakaw de ma fɔlɔ minnu bɛ muso furu donc n'i ye muso furu jango kɔɲɔso la i ka taa ni hakili ye dɔw bɛ yen u b'a kɛ girinkajɔ de ye donc olu yɛrɛ fɛ ka taa ni fanga ye o de b'i kɛ cɛkisɛ ye muso ɲɛkɔrɔ muso mago t'o la o voilà donc ale mago mun na a bɛ se ka wasa sɔrɔ cogoya min na
wasa sɔrɔli dun tɛ fanga ko ye o kɛcogow de b'a la voilà donc i bɛ taa dɔɔni dɔɔni donc dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ kɔɲɔso la gɛlɛya bɛ sɔrɔ u b'u musow jogin donc finalement a bɛ na ni gɛlɛya ye u ka furu tɔ kɔnɔna la o y'a fɔlɔ ye filanan musolakaw fana minnu n'u bɛ furu jango a ka teli ka denmisɛnninw de sɔrɔ o k'u hakili sigi k'a d'a kan furu bato maa tɛ taa o kɔ o n'i kɔni furula furu tɛ se ka taa o kɔ donc i bɛ da i yɛrɛ la k'a fɔ ko t'i la donc o ye musolaka ta fanfɛla ye nka gɛlɛya bɛ yen somɔgɔw ta fana fanfɛla la Lamini k'a d'a kan i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔtigininw caman bɛ yen nɔ ɲɛfɛla datugulen don dɔw bɛ yen somɔgɔw yɛrɛ b'a kalama nka u tɛna n'a ye u ye dɔgɔtɔrɔso la fo ni wagati min na a tigi furula kɔɲɔ donnen sisan nɔ kɔɲɔso kɔnɔ ko ma se ka ɲɛnabɔ dɔw bɛ i bɛ taa sɔrɔ u cɛ bɛ Espagne walama Faransi u nana kɔɲɔ kama gɛlɛya donna a ko la u seginna ka taa fo dɔw yɛrɛ ye furusa bolo da o la somɔgɔw bɛ sɔrɔ k'u cɛ ka na n'u ye dɔgɔtɔrɔso la ladilikan min bɛ ne bolo k'a ɲɛsin somɔgɔw ma i den i t'a dɔn yanni kɔɲɔ kɛ taa ni den ye dɔgɔtɔrɔ fɛ a k'a lajɛ ale de bɛ se k'a ɲɛf'i ye karisa gɛlɛya dɔ b'a kan mun bɛ se ka kɛ gasi ye a ka furu kɔnɔna la gɛlɛya min b'a kan a tɛ se ka kɛ gasi ye ni furu kɛra u donna kɔɲɔso la o kɔfɛ o bɛ se ka ɲɛnabɔ caman bɛ yen u bɛ na n'u denw ye dɔgɔtɔrɔso la nk'u b'a dɔn k'a fɔ u denw datugulen don nka a ka ca Ala fɛ u bɛ na n'u ye de kɔɲɔ yɛrɛ bolo dalen ka ban wagati min na ko ma se ka tɛmɛ ani cɛ tuma min na o b'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen parce que hali ni a ɲɛnabɔra o kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛ in o b'a sɔrɔ a dusu a tɛ se ka ɲɛsin o muso ma bilen walama musolaka in fana tɛna da a yɛrɛ fari la bilen k'a fɔ ko mun ye sɔrɔ kɔɲɔso kɔnɔ ni furubato ma se ka tɛmɛ ni cɛ yala o sera ka ɲɛnabɔ wa tɛra a ma ɲɛnabɔ donc o bɛ to kunkolo kɔnɔ souvenir ye mun b'a to a bɛ gɛlɛya don u ka furu kɔnɔna la kunkolo kɔnɔna a bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ u bɛ weleli kɛ an siɲɛ caman ayiwa ne bɛ siran n cɛ ɲɛ ne b'a kɛ tan nin bana in de b'o bɛɛ lase mɔgɔ ma wa nin bɛ se ka kɛ a caman sababu ye ayiwa a bɛ faamu nɛgɛjuru ye 21 foni 11 bataki o ye 76 43 70 45 ayiwa voix du cœur de don bi kɔnɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ mɔgɔw fɛ an donna ayiwa kɔfɛ kojugu nka a bɛ faamu baara bɛɛ n'a a taabolo siraw tun labilalen tɛ bi kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ tɛmɛ ni ayiwa duman ye ka sɔrɔ ka taa sugu la n'an bɔra sugu la sisan an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲininkali tɔ y'a kan sɔnni. Dia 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 kunte dia nyana gesi bali hijali le duanye nani bali aja hijali le duanye miri mani kana kasi kadija duanye kunte dia nyana gesi bali hijali le duanye nani bali aja hijali le duanye miri mani kana an bɛ segin ka na kumakɛso kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ nɛgɛjuru ye 21 foni 11 bataki o ye 76 43 70 45 an balimaw ka ayiwa nɛgɛjuru cile caman bi yan bataki caman fana bi yan k'an bi tɛnɛn fo kosɛbɛ a ma se ka sira sɔrɔ su na an ka foli b'a ye a bɛ yan sɔrɔ sini bon an degelen b'o la parce que ka dugu jɛ dimanche ka dugu jɛ ntɛnɛn na a ka ca Ala fɛ tɛnɛn a ka denkundi kow n'a mɔdenkundi kow ni
ayiwa denmuso dili furu la surtout sunkalo ɲakɔrɔla na a ma nɔgɔ a bolo dɛ k'an b'a fo kosɛbɛ k'a k'a jija denmusow la a ka ladilikan ɲuman d'u ma ayiwa minnu bɛ ka taa ayiwa sunkalo tobili la u k'u dege wagati tɛ furu wagati ye dɛ ayiwa sisan sunkalo ko ninnu yɛrɛ solika wuli tɛ tobili la tuguni dumuni min bɛ dun su fɛ o de bɛ chauffer k'o di mɔgɔw ma 5 heures du matin bɛɛ b'o dun ka taa nɔntɛ an baw tun bɛ wuli an baw tun bɛ nan kura tobi tuma min na ka kini kura tobi fa bɛ wuli ka na o sonsori musokɔrɔba kɛrɛfɛ a kelen pe o dibibaw la ka kini kura tobi ka nan kura tobi ka taa bɛn ni 5 heures olu tun ye musow ye koyi kabako don bi ta ninnu micro-ondes b'u bolo muso fɛn cɛ ka koba tɛ yen ko non i mana min dilan ka di ne ma c'était ça s'arrête là. Bon, est-ce que c'était l'exigence avant? Est-ce que c'était pas à toutes les normes qu'on a? C'était est-ce que l'exigence tout le volo à toutes les normes de qu'on a quoi? Donc trop ko testostérone. Testostérone ko farikolo ka fɛn dɔ don yala ko k'a bɔ k'a ka cɛya bila nafa baara la k'a ka fisa farikolo fana ma ko k'i ɲininka a ka fisa farikolo ma parce que cɛyaji dɔ de don ne y'a fɔ n ko furubato yɛrɛ a ka fisa farikolo ma kosɛbɛ parce que furubato filɛ nin ye o b'a to joli bɛ se k'i fari fan bɛɛ lasɔrɔ c'est comme mɔgɔ min bolila ale filɛ ka mun fɔ cɛyaji dɔ don a man ka caya mɔgɔ la a man ka dɛsɛ donc ale bi ni a dɛsɛ ye mɔgɔ mun sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye furubato nɛgɛ t'i minɛ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ se ka k'i ti furubato fana i tɛ se k'a kɛ nka n'a cayara mɔgɔ la fana a bɛ kɛ sababu ye ka cancer de la prostate bila mɔgɔ la n b'o fɔ mun kama parce que mɔgɔw de bɛ yen minnu bɛ taa pikiri kɛ u yɛrɛ la pour que u fari ka kɔgɔ disi yan fan ninnu ni tɛgɛ yan fan k'i cɛ kɛ cɛ kɔgɔlen surtout sportif ninnu de bɛ to k'o kɛ bon n'i y'o kɛ dɔrɔn a man ɲi parce que o b'a sɔrɔ a tɛmɛna hakɛ kan donc o la a bɛ cancer de la prostate bila a tigilama la. o bɛ min na i t'i sen b'o la de a ma dabɔ ɲuman kama dɔgɔtɔrɔ ko k'i ɲininka ko est-ce que la position de coucher la femme enceinte peut être yala o bɛ se ka malformation di den ma wa? O tɛ malformation kɔni di den ma ko yala muso dacogo b'a to den fari tɛ dafa o n'o tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la o den fari bɛ dafa kabini kɔnɔbara kalo 3 ni kalo 3 tɛmɛna foyi tɛna fara a fari dafali ka bilen ni mun ma dafa o bɛ to ten maintenant position in kɛcogo b'a to gɛlɛya bɛ se ka den kɔni sɔrɔ i n'a fɔ a tigi bɛ se ka taa jigin den na kalo 9 den mun a ma se ka poids normal sɔrɔ poids normal ye kilo 2 ni tila ye ka yɛlɛ ni den mun m'o sɔrɔ gɛlɛya bɛ se ka kɛ a ko la position bɛ se k'a to den fana a ti fiɲɛ bɛrɛ sɔrɔ parce que den bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ joli de fɛ ni ba dara dacogo dɔ la mun b'a to joli bɛrɛ ti den lasɔrɔ o bɛ se ka kɛ den sababu ye a bɛ se ka kɛ ba yɛrɛ sababu ye parce que ni ba dara cogoya faso de la jango kɔnɔbara ka girin wagati mun na k'i ja kɔ kan et que denso in dara joli siraw kan minnu bɛ taa sen na joli sira kumaba dɔw bɛ o la joli bɛ taa sen na a tɛ segin donc connexion mana tigɛ sen ni sɔn ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ maa sababu ye. dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ lajɛ ko connexion nɛgɛjuru ye mugan ni kelen fu ni fu 11 ayiwa ɛrɛ tilenna. Lamina salamaleykum. Waleykum salam Bouba Kanté ɛrɛ tilenna. Lamini mɔgɔ dɔnbaga de b'i fasalen sa. O ye tiɲɛ ye Bouba somɔgɔw bɛ di. Lamini yɛrɛ kuma kan a bɛ komi tɛ forme b'a la bi dɛ. Ko ka ca. Voilà bɛɛ b'i dɔnbaga dɔn. N'Ala sɔnna. Tɛ forme b'a la bi.
An bɛ dugawu kɛ Ala ka lafiya kɛ. Amina yarabi amina. Lamini communauté mɔgɔw ko ani Manden bɛɛ ko k'a f'i ye ko u ka centre de santé ma ban dɛ. Ayiwa n'Ala sɔnna. K'i k'u dɛmɛ kuma la. Ministre tun ye layidu ta. Ayiwa bon an ma kan jɔ an ma ayiwa ko ɲɛnabɔli fɔlɔ an ma laban fɔlɔ. Mɔgɔ musow bɛ taa halisa amidalayi u bɛ taa tonna ɲɔgɔn kan ye. Halisa. N'Ala sɔnna ma. Yɔrɔ kɔni o fana lamɛn man di dɛ. Don n'a nataw la an bɛna kuma fɔ. D'accord n b'i fo. Madame Jara Fanda Kante a bɛ k'i lamɛn sisan a bɛ cité 1 na Sebenikɔrɔ. K'an b'a fo kosɛbɛ. A y'i kanu kosɛbɛ. N'Ala sɔnna ma. Sebi Bata b'i fo la. K'an bɛ Bata fo. Bonne nuit. I ni ce weleli la Bouba Kante an ka foli b'i ye kosɛbɛ. An mɛnna ka dɔgɔtɔrɔso kuma fɔ layidu tun taara nka a ma sira sɔrɔ fɔlɔ dɛ. Fɛn min kɛlen bɛ k'a bali o ma dɔn. Nɛgɛjuru ye 21 foni fo 11 an tulo b'i la. A yɛrɛ tilenna. Allo bonjour. Balimakɛ kuma b'i bolo. Allo docteur. Naam. Radio oui radio min b'i kɛrɛfɛ i b'a faga. I b'i ka radio faga. Oui an tulo b'i la. Non bon den fitinin min n'a fɔ a ma san 1 ɲɔgɔn na ka to ka sunɔgɔ fura d'a ma yala a bɛ kɔlɔlɔ las'a ma ou a tɛ kɔlɔlɔ las'a ma. Bon sunɔgɔ fura tɛ di hali bali kuma n'a ma kɔlɔlɔ las'a ma kuma tɛ den fitinin ma. Ka to ka sunɔgɔ fura di den ma semaine kɔnɔ siɲɛ 2 ou kuma la siɲɛ 3. Ayi a man ka d'a ma a si yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ hali e yɛrɛ man ka sunɔgɔ fura ta e mun ye den fa ye kuma tɛ den ma parce que ne ɲɛ t'a la kun min na a bɛ di o. Ne mun ye dɔgɔtɔrɔ ye ne ma deli ka sunɔgɔ fura sɛbɛn bali ku yɛrɛ kun kuma tɛ den ma. Munna e bɛ sunɔgɔ fura di den ma dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 siɲɛ 3? Parce que muso dɔw yɛrɛ de bɛ yen nɔ quoi wagati n'u y'a ye u sɛgɛnna tuma min na dɔrɔn u bɛ sɔrɔ u bɛ to ka sunɔgɔ fura di den ma pour que olu yɛrɛ u bɛ se ka sunɔgɔ quoi. Muso dɔ wa i muso? I muso wa muso dɔ? Ne muso tɛ dɛ bon n bɛ to ka exemple ye muso fɛ quoi. Ayiwa an tun b'a ye musolakaw la fɔlɔ. N'u bɛ fɛ ka taa dɔnkɛyɔrɔ la u b'u den fa sunɔgɔ fura la tayi. N'o ye sunɔgɔ daminɛ 23h wagati o ɲɛ tɛ taa yɛlɛ fo dugusajɛ midi. A dɔw bɛ n'u dalen sɔrɔ u taa dɔ kunna k'u yigi k'u yugu a tɛ wuli sunɔgɔ fura y'a labɔ. Dɔgɔtɔrɔ i bɛ mun de fɔ o yɔrɔ la? Bon a bɛ n'a fɔ i y'i den drogué. Pour moi ne kɔni fɛ o ye mɔgɔ faga de ye parce que mais mɔgɔ faga mun don involontaire de c'est-à-dire a tigi t'a kalama k'a fɔ a bɛ ka kojugu kɛ parce que mɔgɔ faga ye fasugu 2 ye mɔgɔ min b'a lawuli a kama ani maa mun t'a lawuli a kama ale tɛ fura in danger dɔn donc Ala k'an kisi dɔrɔn ale filɛ ka sunɔgɔ fura mun fɔ e bɛ ka mun fɔ Lamine caman bɛ yen nɔ sunɔgɔ siro dɔw bɛ yen nɔ jango siro dɔw bɛ yen mun ye sɔgɔsɔgɔ sirow ye u caman bɛ yen nɔ mun bɛ mɔgɔ lasunɔgɔ o y'a effet secondaire ye mais dɔgɔtɔrɔ b'a d'i ma hakɛ mun na o tɛ tɔɔrɔ lase mɔgɔ ma bana kama wagati ni cɛ mais u bɛ taa dose dɔ de d'a ma mun ka ca a tigi fari ma n'i y'o di hali bali kuma a bɛ se k'a kɛ a tigilama sababu ye o prétexte jumɛn de bɛ yen mun b'a to ko mɔgɔ bɛ sunɔgɔ fura di den ma ka taa boîte kɔnɔ dɔn ayi hali ni den sira ka si kunna k'a sababu kɛ ko dɔ ye bana ye o man ka kɛ sababu ye ko maa bi fɛn di mun bɛ se ka a tigi bɔ n'a nin na voilà et puis musow dɔrɔn tɛ kan b'o ma hali baarakɛdenw bɛ to k'a kɛ minnu ni patron bɛ den kalifu la u b'o kɛ pour que u kana tɔɔrɔ u yɛrɛ ɲuman na mais e bɛ yan mun de kama e saralen don mun de kama nge e saralen don tɔɔrɔ in de kama e ka patron yɛrɛ a bɛ ka taa baara mun kɛ a ka d'a ye de Lamine an bɛɛ bɛ ka taa baara mun kɛ a ka d'an ye wa lafiya ka di bɛɛ ye o mais tɔɔrɔ bɛ bɛɛ de kan voilà donc problème y'o de ye bon muso min bɛna fana so kɔnɔna la n'a b'o di den ma muso dɔrɔn tɛ e kan bi hali cɛlakaw fana minnu b'a fɔ a i den bɛ k'an tɔɔrɔ u yɛrɛ b'a fɔ musola kama i den a bɛ k'an tɔɔrɔ comme si i n'a fɔ ale den tɛ bon donc dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ cɛlakaw don dɔw bɛ yen nɔ musolakaw de don a bɛɛ b'a la mais hadamadenw kɔni k'a dɔn k'a fɔ anw bɛ yan mun de kama
mɔgɔ yɛrɛ bi yan ɲɛlatigɛ la mun kama n'i ye den sɔrɔ i tɛ i yɛrɛ kama bilen o i bi yan den de kama ou bien i bi ka fɛn fɛn kɛ e taatɔ la de don i bi ka fɛn fɛn kɛ i bi k'a kɛ k'a bila i den de ye n'est-ce pas voilà donc ne kɔni fɛ kunfiya dɔrɔn a tigi t'a dɔn k'a fɔ nin bɛ se ka kɛ danger ye a den ma o de b'a bila a kɛli la sinon tɔɔrɔ kɔni mɔgɔ kɔni ni furula kɔni tɔɔrɔ bi ban muso k'a fɔ ko n tɔɔrɔla n den fɛ ou bien cɛ k'a fɔ n tɔɔrɔla muso non i biya o de kama voyez que Lamine ni mɔgɔw ma baara sɔrɔ u b'u plaît baara tɛ n bolo n'i y'u bila baara la u bi sɛliya a kɛli la musolaka fana ni mun ma furu problème don n'a tigi furu la a b'a plaît so kɔnɔna tɔ mais n cɛ bɛ ka n tɔɔrɔ ne ka bɔ ko dɛ cɛ in tɔɔrɔlen tɛ ale bi ka bɔ ka taa nasɔngɔ mun ɲini ka na o a y'a sɔrɔ sunɔgɔ de la wa n cɛ baramɔgɔw bɛ ka n tɔɔrɔ hein donc bɛɛ tɔɔrɔlen don tɔɔrɔ kɔni bi ban don min na n'i taara i ka kaburu de kɔnɔ peut-être o ye ɲɛ tɔɔrɔ in de ye dɔwɛrɛ bi daminɛ hali yen nɔ awɔ sinon tant k'i bi yan i ti lafiya a t'a to yan ta ma ban a y'a to yan ta ma dɛ an kana taa dɔwɛrɛ sɔrɔ an ye nɛgɛjuru ye 21 ni 1 fo ni fo 11 an tulo b'i la yɛrɛ tilenna allo Lamine oui an tulo b'i la somɔgɔw ne tun bɛ fɛ ka docteur ɲininka a tulo b'i la oui n'i ye den sɔrɔ dɛ ne jiginna ani sisan cɛ a bɛna den mois sɔrɔ ne den bɛ kasi don o don su fɛ a tɛ sunɔgɔ mɔgɔkɔrɔbaw bɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin b'a yɛrɛ na kanta de mais est-ce que docteur sira fɛ o prouvélen don wa k'a yɛrɛ la kanda awɔ o b'o de fɔ a tɛ sunɔgɔ la min an bɛ si an ɲɛ la de a bɛ kasi fa bɛ ja kasi la a bɛ kalo joli bɔ ne jiginna ani sisan cɛ a bɛna den mois sɔrɔ a bɛ tila k'a dabila o den mois dafa a bɛ tila k'a dabila o sinon ne jɔrɔlen don a bɛ fɛn k'a la quoi i bɛ hakɛ to dɔgɔtɔrɔ e bɛ se ka mun de fɔ a yɔrɔ kan bon ne bɛ mun f'a ye ni den kɔni bɛ kasi gansan kɔni tɛ ko dɔ de bɛ sen na n'i ma taa n'a ye dɔgɔtɔrɔ fɛ yen nɔ est-ce que a bɛ dɔn ni bana dɔ b'a la n'o de bɛ k'a k'a la ni bana ma y'a la ne taara ka tile 40 boloti kɛ u ma fɛn fɔ ne ko ko n ka panadol siro d'a ma o la n y'a d'a ma journée kɔnɔ a bɛ sunɔgɔ a tɛ wuli yɛrɛ madame taa n'a ye pédiatrie fɛ yen parce que i taara boloci la conseil minnu bɛ d'i ma ani pédiatrie fana ta tɛ kelen ye o i y'a faamuya i bɛ taa n'a ye den lajɛla fɛ yen n'o ye pédiatrie ye n'i bɛ Bamakɔ yan donc ni a lajɛra k'a fɔ bana t'a la a fana bɛ se ka conseil dɔw d'i ma i bɛ se ka minnu si mun b'a to den bɛ se ka lafiya sinon ne kɔnɔna fililen don dɛ n y'a mɛn merci ala ka kɔnɔfiri ban nɛgɛjuru ye 21 fo ni fo 11 an tulo b'i la yɛrɛ tilenna allo an tulo b'i la nɛgɛjuru ye 21 fo ni fo 11 kuma b'i bolo yɛrɛ tilenna allo oui an tulo b'i la dɔgɔtɔrɔ Bataki ka ca su in na ko k'a f'i ɲɛna k'a fɔ ayiwa n'ale ka kalo labɔ sera ko kɔnɔdimi jugumanbaw de b'ale minɛ k'o bɛ se ka kɛ kɔnɔdimi sugu jumɛn de ye ani fana ka dɔgɔtɔrɔ dɔ ye Dolex sɛbɛn ale kun ko yala ale ka taa ale k'o tali ale ka taa o fɛ halisa wa ɲininkali filanan o jaabi ye mun ye a dɔgɔtɔrɔ mun y'a lajɛ o de bɛ se k'a fɔ ne ka hakilila la nin fura in de bɛ se ka i furakɛ donc nin de b'a calmer donc o jaabi bɛ dɔgɔtɔrɔ bolo mun y'ale lajɛ maintenant ɲininkali fɔlɔ n'o ye kun jumɛn na kɔnɔ in b'ale dimi bon kɔnɔdimi laada wagati la fasugu fila don an b'a fɔ a ma ko gange kɔnɔdimi dɔ sababu dɔnnen tɛ mun sababu dɔnnen tɛ fana i bɛ taa sɔrɔ a bɛ musolaka sɔrɔ kalo o kalo calmant de b'a la mun dɔgɔtɔrɔ b'a sɛbɛn k'a d'i ma n'a wagati sera i b'o ta kɔnɔdimi t'i minɛ mais a ka ca ala fɛ n'a tigilama gɛrɛsigɛra a jiginna siɲɛ kelen o y'o kɔnɔdimi talen o ye fasugu fɔlɔ ye fasugu filanan o de ye i bɛ taa sɔrɔ sababu b'a la sababu bɛ se ka kelenminɛnpo b'a tigi la sababu bɛ se ka kɛ tɔɔrɔ dɔ bɛ musoya minɛnw kan a bɛ se ka kɛ ɲɛfɛla yɛrɛ a bɛ se ka kɛ
fanda yɔrɔ ye a bɛ se ka kɛ denso yɛrɛ ye parce que kuru bɛ se ka falen a yɔrɔ la laada bɛ se ka kɛ a t'a bɔ sira sɔrɔ donc o bɛ na ni gɛlɛyaw ye donc mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ a sababu bɛ se ka bɔ fɛn caman na tɛna se ka don o bɛɛ détails la a b'a fɔ minnu ma ko fibrome tano ani kyste ninnu musolakaw caman bɛ yen nɔ o bɛ ye a tigilamaw la bon kɔnɔdimi fana i bɛ taa sɔrɔ a sababu bɛ se ka kɛ ko bana dɔ ye n'an b'a fɔ a ma ko endometriose laada su mana taa yɛrɛ sɔrɔ denso yɔrɔ wɛrɛ la mun t'a a sigiyɔrɔ ye walama n'a taara a yɛrɛ sɔrɔ farikolo yɔrɔ wɛrɛ la mun tɛ denso yɛrɛ ye donc laada bɛ dilan yen nka a ti bɔ yɔrɔ sɔrɔ ka na kɛnɛmala la donc o b'a to dimi gɛlɛnw b'a tigilama sɔrɔ nka o fasugu la ani denko gɛlɛya de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye donc n'i ye muso 100 ta i bɛ taa sɔrɔ a bɛ mɔgɔ 30 bɔɲɔnko la minnu bɛ na an fɛ yen nɔ denko la donc ni nin bɛ mɔgɔ la a kan ka ɲɛɲini de a sababu ye mun ye ni sababu dɔnna o de bɛ furakɛ maintenant ni sababu ma dɔn o la dɔgɔtɔrɔ bɛ se ka conseil d'i ma ale ni fura ta mun ni kan ka ta walasa ni parce que n'a wagati surunyana i yɛrɛ b'a dɔn nin wagati in na gɛlɛya bɛ na ne sɔrɔ donc n'i ye fura ta daminɛ i b'a ye a gɛlɛya in bɛ tɛmɛ i kan voilà a bɛ faamu ayiwa nɛgɛjuru ye 21 foni fu 11 kuma b'i bolo retilenna allo allo an tulo b'i la ale ka nɛgɛjuru y'a janfa dɔgɔtɔrɔ a ko yala y a une différence entre pio et kyste pio et kyste bon, l'opération n'est-elle pas la solution définitive à ces problèmes ale ko ko kyste ni bon kyste bobo do ye kuru de o pio o dɔgɔtɔrɔ kan na n'i y'o fɔ o ye nɛn de ye nɛn wulila yɔrɔ jumɛn na a wulilen do kuru de la wa parce que kuru bɛ se ka kɛ fanda yɔrɔ la kyste bɛ se ka kɛ nɛn bɛ wuli a kɔnɔ n'a compliquera a bɛ se ka kɛ kuru in fana wulila yɔrɔ wɛrɛ la mun ni nɛn wulila adamaden fari yɔrɔ wɛrɛ la mun tɛ kyste ye a bɛ se ka kɛ nɛn wulila a tigi appendix yɔrɔ la a b'a fɔ mun ma ko bɛlɛnin a bɛ se ka kɛ a wulila fanda yɔrɔ la a bɛ se ka kɛ trompe yɔrɔw ye a bɛ se ka kɛ kɔnɔbara yɛrɛ yɔrɔ caman ye donc nɛn bɛ se ka wuli hali fièvre typhoïde n'a ye mɔgɔ sɔrɔ e k'e nugu pɛrɛnna donc o b'a to nɛn bɛ se k'a tigilama sɔrɔ infection bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ banakisɛw bɛ se ka don ka taa kɔnɔna la fari bɛ dɛsɛ k'o kɛlɛ a bɛ nɛn wuli a tigi kɔnɔbara la ko yala opération o ye a furakɛli jɔnjɔn ye wa mun bɛ se k'a ban o jaabi kɔni tɛ ne bolo donc sisan n'i lajɛra dɔgɔtɔrɔ de b'a f'i ye karisa e ka nɛn in tɛ se ka bɔ yen f'i ka opérer nɛn bɛ se ka taa sigi adamaden farikolo yɔrɔ caman la hali biɲɛ kɔnɔ banakisɛw bɛ se ka taa nɛn sigi yen nɔ donc a bɛ se ka kɛ a tigi bɛ opérer a kama a bɛ se ka kɛ hali n'a opérer la a bɛ kɛnɛya a bɛ tila ka wuli tuguni parce que banakisɛ mun kɛra sababu ye ni nɛn wulila la fo de ka se ka kɛlɛ ni antibiotiques ye kuma dɔ la antibiotiques tɛ se ka banakisɛ ninnu kɛlɛ f'an bɛ obligé ka nɛn de ta k'a bila ka taa sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ la donc a ka lajɛ banakisɛ min bɛ nɛn in na ka sɔrɔ ka fura dɔw tester a la donc ka dɔn nin fura in de bɛ nin banakisɛ masina in faga voilà nɛgɛjuru ye 21 foni fu 11 an tulo b'i la retilenna baasi tɛ kuma b'i bolo bon ne bɛ fɛ ka docteur de ɲininka aw ka hakɛ to ne ka jour bɛna kalo la i n'a fɔ a tɛna kalo la jour kelen na quoi i b'a ye n'a nana ni den n'ale fura i b'a ye kalo wɛrɛ la a t'a na fo a t'a na le 15 walima le 19 na quoi mun ne bɛ se k'o lase mɔgɔ ma. Bon ne tɛ se k'o dɔn n'i ma lajɛ mais est ce que e ta in le fait que a tɛna date kelen na diyagoya t'o fana ka kɛ bana ye o. Banaw bɛ se k'a kɛ mɔgɔ la mais muso dɔw bɛ yen nɔ olu ta tɛ bana ye. nɛgɛjuru ye 21 foni fu 11 voix du cœur don an tulo b'i la retilenna ne bɛ fɛ ka docteur ɲininka ci dɔ la quoi ne bɛ fɛ ka docteur de ɲininka c'est souvent kuma dɔ la odeur dɔ bɛ to ka bɔ ne da kɔnɔ quoi
bon n t'a dɔn fɛn o fɛn don mais kuma dɔ la a bɛ kɛ ni ne ye jɛgɛ dun sisan dɔrɔn a bɛ k'i n'a fɔ jɛgɛ kasa bɛ to ka bɔ ne da kɔnɔ quoi o kuma la hali dumuni wɛrɛ fɛn bɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn i b'a ye souvent ni n'a kɛra fɔ fiɲɛ bɛ ka sigi i b'a ye odeur bɛ bɔ ne da kɔnɔ quoi n t'a dɔn fɛn o fɛn don quoi. Bon e bɛ ka ɲɛfɔli mun kɛ ne m'o faamuya parce que n'i ye jɛgɛ dun ni jɛgɛ kasa ma bɔ da kɔnɔ mun de kasa bɛna bɔ. ayi bon a t'i n'a fɔ jɛgɛ yɛrɛ kasa o cogoya la ten quoi a bɛ k'i n'a fɔ jɛgɛ su quoi. Bon n'o don i bɛ taa i ɲin terike de parce que ni mɔgɔ ye dumuni kɛ i kan k'i ɲin terike a fɛn buruburu minnu bɛ to yen nɔ o bɛ se k'a to kasa bɛ kɛ mɔgɔ da la mais ni nin kasa fasugu b'i la i kan ka taa dentiste fɛ yen fɔlɔ n'o y'a sababu dɔn n'a ma se k'a sababu dɔn a b'i bila ka taa dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ fɛ yen nɔ. K'a kɛ cogo di? ɲin furakɛlaw i kan ka t'olu de fɛ yen fɔlɔ. Bon donc y'a faamu. Awɔ parce que a sababu bɛ se ka kɛ da kɔnɔna ye. N'a kɛra cogo min a diyara n ye. Ala ka nɔgɔya k'i ye nɛgɛjuru ye 20 ni 1 0 10 ni 1 an tulo b'i la yɛrɛ tilenna. Ani su. Mani su. Tonton Lamine somɔgɔw. Baasi t'an na. Voilà tonton Lamine ne bɛ fɛ ka docteur ɲininka fɛn dɔ de la. A tulo b'i la. Parce que kuma in fɔra sisan n yɛrɛ tun bɛ sunɔgɔ la mais komi a problème bɛ ne da la tiɲɛ na ça m'a fait un peu choqué quoi. Kuma la y'i kanto concernant l'excision. Ko ne bɛ fɛ k'a dɔn ko ne yɛrɛ min filɛ ko excisera à bas âge mais a kɛra burusi de kɔnɔ quoi. Mais wagati min na an ka règle na kuma nana se n nana problème sɔrɔ règle tun tɛ ka bɔ quoi. Donc n parents taara ni gynécologue dɔ fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko l'excision a été mal fait i n'a fɔ nɔrɔla quoi. Bon olu kɔni y'a essayé ka intervention dɔ kɛ mais intervention in na moi je fais plus de 3 semaines filɛ ma kɛnɛya donc filɛ nana kɛnɛya kɔfɛ sisan ne yɛrɛ bɛ 30 ans na salona sini n y'a ɲini bon ko n bɛ o y'a sɔrɔ n tun fiancera n ko n bɛ rapport kɛ ni cɛ ye a ma se ka kɛ quoi donc a ye cɛ yɛrɛ découragé bon ne yɛrɛ n seginna tuguni n taara dɔgɔtɔrɔso la u y'a yira k'a fɔ ko a seginna ka kole tuguni bon tiɲɛ na psychologiquement ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ne siranna hali u ka fɛn dɔ a la bilen parce que fɔlɔ filɛ de nana ne kunkolo la halisa bon ne bɛ se ka docteur ɲininka est ce que ni a kolela tan n'u ko k'u b'a dayɛlɛ tuguni solution b'a la ou bien min de don quoi. Awɔ solution b'a la parce que ni nin dɔrɔn t'a to ko joli yɔrɔ opération dakɔrɔ madame ni mɔgɔ opérera fɛn fɛn na a bɛ se ka kɛ opération dakɔrɔ bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ parce que ni joli wulila la joli in de b'a to opération da ninnu bɛ tiɲɛ bon n'u tiɲɛna dɔgɔtɔrɔ tɛ se ka opération wɛrɛ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ la fo n'a nɔgɔyara n'a yɔrɔ parce que jiw de bɛ bɔ kɔnɔna la minnu ye nɔgɔjiw ye donc olu ni opération fil ninnu tɛ taa ni ɲɔgɔn ye hali ni dɔgɔtɔrɔ mana a tigi kala sisan i bɛ taa sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye fil ninnu bɛɛ bɛ tigɛ tigɛ bon o de y'a to hali ni mɔgɔ i kala la i opéré la ni opération da ni joli donna la a bɛ se ka kɛ nɛn wulila la ou bien fɛn wɛrɛ dɔgɔtɔrɔ b'a to fo n'a yɔrɔ jara pewu ka saniya pewu ka nɔgɔya a yɛrɛ ma ten mais o tɛ nɔgɔyali ɲuman ye parce que sogow de bɛ ɲɔgɔn minɛ cogo la mun tɛ dɔgɔtɔrɔ ka laɲini ye donc kɔfɛ n'a tigi saniyara de segin bɛ kɛ opération kan i y'a faamuya wa donc i man ka jɔrɔ o la o. est-ce que ni segin kɛra ka tɛna jouer i n'a fɔ ne ka rapport ko ni fɛn ninnu ka bɔ tiɲɛ la psychologiquement. non o bɛ de kunkolo kɔnɔ sinon a opération bɛ réussi bel et bien nin tɛ koba yɛrɛ ye i y'a faamuya. bon a bɛ docteur ka numéro di yan n bɛna voir parce que 30 ans bon ne yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na n m'a dɔn a bɛ ka parce que sisan nɔ yɛrɛ n bɛ ka sɛgɛn tuguni règle ko la bon vraiment. awɔ tant que yɔrɔ datugura sɛgɛn bɛ kɛ toujours parce que règle t'a bɔda sɔrɔ. o la donc a bɛ sokololi mun kɛ yen nɔ d'ailleurs o man ɲi mɔgɔ ma parce que a bɛ se ka kɛ sababu ye banakisɛw bɛ taa fari yɔrɔ wɛrɛ la. mais est-ce que ni docteur y'a bɔ yen sisan wajibi don forcément fo ne ka cɛ ko kɛ a wagati ni fɛn ninnu na ou bien.
Non, c'est pas parce que au contraire furubato yɛrɛ man ka k'o wagati na parce que o fana bɛna ni infection de ye n'i kɛnɛyara a bɛ ɲɛ f'i ye karisa i kan ka furubato kɛ wagati mun na o ni mɔgɔ kɛnɛyara opération kɔfɛ mais i b'a bɔ i kun na de k'a fɔ a ti furakɛ ne bɛ mun f'i ye fɛn fɛn ye opération banaw ye olu yɛrɛ de furakɛli ka nɔgɔ dɔgɔtɔrɔw ma ka tɛmɛ banaw minnu bɛ furakɛ ni furakisɛ ninnu ye traitement médicaux ninnu ye parce que opération filɛ ni bana min bɛ furakɛ dɛ ni fura bɛ mun na n'o o fura ye opération ye i bɛ taa sɔrɔ c'est un traitement définitif i y'a faamuya wa voilà a bɛ n'a fɔ kuru bɛ yen dɔgɔtɔrɔ ye kuru ta ka bɔ yen a banna mais opération fana jaabi dɔgɔtɔrɔ tɛ se k'o prévoir parce que n'i ye mɔgɔ opéreli ye minute damadɔ de ye o mais a tigi kɛnɛya cogo dɔgɔtɔrɔ tɛ se k'o prévoir k'a fɔ a bɛ kɛnɛya n sago la tera tɛna kɛnɛya n sago la o bɛ dépend a tigi yɛrɛ farikolo ka réaction na opération ta fanfɛla la voilà mais mɔgɔ kana siran réopération na parce que n opérela siɲɛ fɔlɔ a ma ɲɛ est ce que filanan bɛ non mɔgɔw bɛ opérer hali siɲɛ tan hali siɲɛ duuru hali siɲɛ saba tant que a ma ɲɛ sigi bi k'a ka di wa a tɛna dɛsɛ ka ɲɛ i y'a faamuya wa. N y'a faamu parce que comme a nana kule dɔw nana yira n na ko ni i y'a bɔ yen ka sɔrɔ i ni cɛ tɛ ɲɔgɔn kan tugun k'a bɛ segin ka kule bɔ. mun y'a jira e la tan est ce que a tigi gynécologue don wa. ale bɛ mun jɔn ale bɛ mɔgɔ min y'a f'i ye ko o tigi ye gynécologue ya. gynécologue tɛ o b'a fɔ k'an ka bamanana fɛn na k'o de don ko n'u y'a bɔ yen ko f'i ka cɛ ko kɛ k'o de y'a to ko a seginna. ayi n ko mɔgɔ min y'o f'i ye o ye gynécologue ye wa. non gynécologue. ka n'o ka kuma kan parce que o ka baara to ale ti ɲɛ dɔn o ko la o. i y'a faamuya wa. voilà fɛn fɛn ye opération kɔni ye opération gynécologie ta fanfɛla gynécologue mana mun f'i ye i b'o de suit. voilà. bon a tila k'i ka numéro di yan bon ne yɛrɛ bɛ se ka t'i voir quoi. ni ala sɔnna. i bɛ to lamɛnni la dɔgɔtɔrɔ ka numéro bɛ tila ka d'i ma kɔfɛ ala ka nɔgɔya k'i ye an ka dɔgɔtɔrɔ nin kunkolo kɔnɔna a tɛnen don dɛ. awɔ mais Lamine oui mais mɔgɔ kan ka dɛmɛ kosɛbɛ est ce que nin tɛ. non parce que i ye fɛn dɔw fɔ a bɛɛ b'ale kan kunkolo kɔnɔna farikolo b'i ban fɔlɔ. farikolo b'i ban parce que farikolo ɲɛna k'a bɛna dimi kura sɔrɔ kunkolo yɛrɛ tɛ sɔn donc ni kunkolo tɛ sɔn farikolo tɛ sɔn a fɔ maminɛ cɛ ou furu cɛ a fɔ ko na ɲɛta sɔrɔ u bolo. awɔ mais Lamine a fisayara ma parce que le fait que déjà a tigi b'a dɔn k'a fɔ solution bɛ nin ko in na a tigi bɛ da a yɛrɛ la o a bɛ lafiya n'o tɛ a kun bɛ to yen ten n'a gundo ye ten. donc a bɛna ni gɛlɛya ye so kɔnɔna la voilà donc a yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na n'a mɛnna ka se hakɛ dɔ la an filɛ ka bana mun ko fɔ su in na nka bɛna ni gɛlɛya ye hali denw kan n ma sababu dɔ f'i ye n'o tɛ bɔ den yɛrɛ la i bɛ taa sɔrɔ musomanin a ko k'a bɛ furubato kɛ a tɛ se i bɛ taa sɔrɔ dɔw tɛ bɔ a yɛrɛ la dɛ a bɛ bɔ somɔgɔw de la misalila a bɔra somɔgɔw ka dilanko kɛlɛ kalama o bɛ se k'a to a tigi bɛ siran dilan ye. donc a yɛrɛ bɛ siran furu yɛrɛ ye donc pour te dire que vraiment bana mana don mɔgɔ kunkolo kɔnɔ o de furakɛli yɛrɛ ka gɛlɛn ka tɛmɛ a tɔgɔ ye di a b'a tigi fari la parce que il faut que a tigi ka da a yɛrɛ la voilà i ka da i yɛrɛ la o de b'a to nɔgɔya bɛ kɛ hali n y'a f'i ye Lamine dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ filɛ nin ye furakɛli sira yɛrɛ fɛ ni banabaatɔ dan t'i la déjà a labila awɔ. pour que i ka se ka maa yɛrɛ furakɛ fɔlɔ daniya de ka k'aw ni ɲɔgɔn cɛ o ye fura fɔlɔ ye 50% 50% tɔ i bɛna fɛnw minnu d'a ma mais n'a tigi yɛrɛ dan t'i la a bila ka taa maa wɛrɛ fɛ awɔ. ala ka nɔgɔya k'a ye 21 fo ni 11 an tulo b'i la yɛrɛ tilenna allo kuma b'i bolo an tulo b'i la oui. nɛgɛjuru bɛ ka sɔsɔli kɛ su in na dɔgɔtɔrɔ a ko ale garisɛgɛ a ye garisɛgɛ sɔrɔ non garisɛgɛ de jɔra sa kɛ après 18 semaines plus 5 jours ko o ni y'o kalo wɔɔrɔ ye ale garisɛgɛ kɔnɔ jɔra
kɔnɔmaya tiɲɛna sira la 18 semaines na 5 jours o ni y'o kalo 6 ye sisan a bɛ fɛ dimi bɛ kɔ la nin y'a tile 5 tile 6 ye ko yan'a ka kalo labɔ kana dimi ba de bɛ wuli kɔ in na a k'a tɛ ka garisɛgɛ fana sɔrɔ nin ko in kɔfɛ ko yala o ye bana de ye wa a bɛ se ka kɛ bana ye parce que garisɛgɛ mana jɔ an bɛ siran mun na o ko la o ye lɛminɛnpo ye parce que ni lɛminɛnpo mana mɔgɔ sɔrɔ o de bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya bɛ don den sɔrɔ la o kɔfɛ 100 sara la 60 o sababu tɔw bɛ minnu tɛ o ye f'a k'olu ɲɛɲini dɔgɔtɔrɔso la a bɛ faamu ko k'i fɔ kosɛbɛ ko problème b'ale da la nin ye sini ta ye han nɛgɛjuru ye 21 foni 11 kuma b'i bolo an tulobila k'an bɛ Kayikaw fo kosɛbɛ kuma b'i bolo yɛrɛ tilenna kuma b'i bolo n'a kɛ to retour pen kɛrɛfɛ n ko sopiste bɛ ka ne sɛgɛn dɔɔnin dɔgɔtɔrɔ k'an bilasira dɔgɔtɔrɔ ko sodepiste de bɛ k'ale sɛgɛn k'i k'a bile bilasira sopiste bɛ k'a sɛgɛn a ka taa dɔgɔtɔrɔso la mun ka sɔrɔ a la ka lajɛ yen fɔlɔ awɔ ayiwa n'ala sɔnna ma nɛgɛjuru ye 21 foni fu 11 an tulo b'i la yɛrɛ tilenna a ka taa dɔgɔtɔrɔso la a bɛ taa jɔn de voir oui allo oui an tulo b'i la n balimakɛ an tɛ se lamɛnni ne ma fɔ dɔgɔtɔrɔ de la dɔgɔtɔrɔ tulo b'i la dɔgɔtɔrɔ an tɛ nba yɛrɛ tilenna awa somɔgɔw don baasi tɛ awa dɔgɔtɔrɔ ne bɛ ɲininkali dɔ de k'i la a b'a fɛ kɛ hakɛto ye ni ne bɛ laɲini ni n ka muso ye bon ni dilan daminɛna ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn même pas ne bɛ fɛn quoi bon vraiment o yɔrɔ bɛ ka jouer ne kan et puis tuma dɔw la fana n bɛ to dilan na n'a ye dɔrɔn cɛ a bɛ mankan bɔ bon a bɛ komi a bɛ mankan bɔ dɔrɔn directement ne bɛ fɛngɛ quoi bon fɛn ninnu kɛ ne ka ne kɔnɔna fili dɔɔnin quoi vraiment e tɛ Bamakɔ yan n bɛ Bamakɔ yan a bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la i k'a lajɛ awɔ ale kun b'i la a bɛ wagati joli bɔ sisan nɔ bon tiɲɛna a mɛnna n na dɔɔnin à vrai dire awɔ a mɛnna n na dɔɔnin e bɛ ka mankan mun fɔ e mankan fasugu jumɛn bon a bɛ kaki de cɛ n'a ye an bɛ to rapport la dɔrɔn a bɛ kaki fɔ donc n'o kɛra dɔrɔn ne bɛ fɛn quoi dimi bɛ k'a la wa bon souvent ni n bɛ to ka sport kɛ dimi ninnu bɛ to ka n sɛgɛn awɔ d'accord i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la k'a lajɛ o de ka fisa sinon a taa n'a tɛna se ka ɲɛ dɔn mun don ok d'accord merci docteur o de tun don ala ka nɔgɔya k'i ye dɔgɔtɔrɔ a ko ale ka résultat filɛ nin ye han 14 jours du cycle conclusion d'un ovaire gauche porteur d'un follicule sous faible tension de 23 mm de grand axe, d'un ovaire droit et deux costructures microfolliculaires dont le plus volumineux mesure 9 mm de diamètre d'un utérus de taille normale. Une question à travers, est-ce que je peux avoir un enfant? ale filɛ ka jaabi mun fɔ o tɛ se k'a jira n'a bɛ se ka den sɔrɔ tɛ a tɛ se k'a sɔrɔ a t'a yira ale de bɛ k'e ɲininka sisan ko yala ale bɛ se ka den sɔrɔ awa a ye jaabi mun fɔ ne ye tan o tɛ se ka ne permettre k'a fɔ i k'a dɔn n'a kan ka se ka den sɔrɔ tɛ a tɛ se ka den sɔrɔ fo sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw ka kɛ ayiwa baasi tɛ ko yala ko ka i ka kalo labɔ ye mois de février kɔnɔ siɲɛ 2 k'o ye ko bɛnta ye wa a k'a dati fa a y'a ye février dati mun ni mun na awɔ n'o tɛ mɔgɔ bɛ kalo labɔ ye kalo kɔnɔ siɲɛ 2 wa o yɛrɛ de ye normal ye parce que n'i ko kalo labɔ n'i ko kalo anw fɛ o ye tile 30 de ye alors que muso fanba yɛrɛ ka kalo labɔ ye tile 28 o 28 i y'a dɔn o kɔrɔ ye ko n'i y'a ye kalo daminɛ na i b'a ye a laban na awɔ a bɛ faamu dɔgɔtɔrɔ a ko yala kɔnɔmaya jagoya de ye kalo 9 ye wa ubiyɛn a bɛ tɛmɛ o kan ubiyɛn a bɛ se ka jigin ka sɔrɔ o fana ma se de ɲininkaliw don i bɛ se ka jigin k'a sɔrɔ o ma se dɔw bɛ jigin o kɔfɛ awɔ
nga i man ka jigin ka wagati dɔ la i n'a fɔ an b'a fɔ ma ko 37 semaines kɔnɔmaya ye semaine 37 de ye donc ni jiginna ka kɔn o ɲɛ a man ɲi o b'a sɔrɔ den ma se a ma kɔgɔ donc ni dun y'a jateminɛ o bɛ bɛn i n'a fɔ tile 259 voilà donc maintenant i man ka jigin fana ni kɔnɔbara tɛmɛna kalo 10 kan parce que kɔnɔbara bɛ se ka taa hali kalo 10 na maintenant i man an b'a fɔ o ma ko 42 semaines i man ka tɛmɛ o kan depuis 40 semaines mana dafa dɔgɔtɔrɔ bɛ décision ta pour que k'i lajigin avant que 42 semaines ka dafa donc 42 semaines o dun bɛ bɛn i n'a fɔ tile 294 kɔnɔbara man ka tɛmɛ o kan n'a sera o don ye dɔrɔn tonso ka baara bɛ ban a tɛ se ka den balo bilen a b'a jɔ donc o la den bɛ se ka fatu wagati bɛɛ a faamuna yala ko k'i fɔ kosɛbɛ ko yala ko hépatite B ko ye bana ye min bɛ se ka yɛlɛma mɔgɔ fɛ wa k'a bɛ yɛlɛma cogo di awɔ hépatite B banakisɛ de b'a la virus de don a bɛ n'a fɔ sida banakisɛ bɛ cogoya min na a bɛ yɛlɛma kafoɲɔgɔnya sira fɛ joli sira fɛ a bɛ yɛlɛma nka a danfara min b'a ni sida banakisɛ cɛ ale bɛ yɛlɛma daji fɛ a bɛ yɛlɛma wɔsiji ninnu bɛɛ fɛ donc a bɛ yɛlɛma sugunɛ fɛ donc mais a bɛ se ka yɛlɛma kafoɲɔgɔnya sira fɛ ba bɛ se k'a yɛlɛma den fɛ kɔnɔmaya sen fɛ jiginni ninnu sen fɛ n'a bɛ ka sin di den ma wagati min ayiwa parce que dɔgɔtɔrɔ ko k'i fɔ kosɛbɛ ko ɲininkali min b'ale bolo ko yala cɛ finman ani muso finman k'olu bɛ se ka tubabu den wolo wa den ti bɔ cɛ ni muso dɔrɔn na den bi bɔ cɛ ni muso la a bi bɔ a yɛrɛ la o de y'a to la min ne k'i ma ko karisa a ka bɔ a yɛrɛ la wa awɔ ni den bɔlen don o t'i kɛ a fa ye ko kɔrɔ foyi t'o la e ye maliyɛn ye san i bɛ taa sɔrɔ e den ani e bɔlen tɛ ani américain dɔ bɔlen don i den bɛ kɛ tubabu o ye génétique sira de ye donc n'i y'a jateminɛ a ma f'i ye k'an bɔra an fa dama la wa bɛɛ ma b'o la de finman ma b'o la jɛman ma b'o la yefege ma donc bɛɛ de bɔra donc génétique filɛ nin ye a maîtriser len tɛ donc mun na parce que den bɛ se ka fɛn dɔ ta fa fɛ a bɛ dɔ ta ba fɛ a bɛ dɔ yɛrɛ ta mélange la donc a tɛ kɛ fa ye a tɛ kɛ ba ye den dɔ bɛ se ka kɛ a n'e bɔlen tɛ ani i mɔkɛ bɔlen don sinon a n'e bɔlen tɛ a n'a ba bɔlen tɛ donc voilà ala k'a ɲɛ nɛgɛjuru ye 21 fo ni 11 an tulo b'i la yɛrɛ tilenna allo an su bɔdigɛr oui n balimakɛ kuma b'i bolo ne bɛ min fɔ ɲininkali dɔ k'a la quoi problème dɔ de bɛ ne da la ne ye muso de furu quoi allo e k'a k'i ka kuma ɲɛfɔ kɛ an tulo b'i la o ne ko ne ye muso de furu quoi bon furu kɔfɛ muso ne nana ye ko caman na quoi ne kumara fɛ ka dɛsɛ an ka mɔgɔw fana kumara fɛ ka dɛsɛ kɔfɛ an nana ye a bɛ ko wɛrɛw de la o de bɛ k'a bila nin ko sugu ninnu na i tulo b'a la o kɛlen sisan nɔ an ka mɔgɔw ye kuma lasigi olu ko ko k'a to yen fɔlɔ an ka lajɛ o cogo la mais o bɛɛ kɛlen fo sisan nɔ ne ye min fɔ a ɲɛna a b'a k'a ta ye ne ko a kɛ tan a b'a k'a ɲɛna ta ye bon donc ne yɛrɛ sirannen don pour que n kana na danga sɔrɔ mansaw ta fanfɛla la ne yɛrɛ kamana gannen don ko in na ne yɛrɛ t'a dɔn n b'a kɛ cogoya min na quoi i t'a dɔn i bɛ musoko in kɛ cogo min awɔ puisque ne y'a ye ko caman caman na bɔ kuma kɛra parents ko k'a to ten an ka to o cogo la an yɛrɛ b'o cogo la a tɛ ne bonya a tɛ foyi ne ye min fɔ a ɲɛna a b'a k'a ɲɛna ta de bon a bɛ bɔ a t'a sira ne la foyi ni rien bon ne parents ko ne k'a to ten fɔlɔ finalement ne yɛrɛ sirannen don n kana na dolu gasi an kana danga sɔrɔ quoi u y'a fɔ k'e k'a to ten mun na bon puisque olu ko an ka jɔ fɔlɔ ko an ka ko lajɛ dɔɔnin quoi i t'i jɔ k'a ko lajɛ dɔɔnin i ni jɔn de b'a kuma la bon
Ni fo ya kuma kɛ. I tɛ to olu kɔfɛ fɔlɔ i ka segin ka taa ɲɛfu yan na min bɛ k'i sɔrɔ. Awɔ. I bɛ segin i bɛ taa ɲɛfɔli de ye kɛ. Awɔ n y'a mɛn. Ala k'a ɲɛ i bolo. Michel ko i denkɛw ko ye nin sa nɛgɛjuru ye 21 foni fo 11 kuma b'i bolo yɛrɛ tilenna. Ayiwa nɛgɛjuru ye 21 foni fo 11 an bɛ taa fɛ bi bataki ka ca an bɛ tɛmɛ ni batakitigiw ka ci ye dɔgɔtɔrɔ ko yala ko ale bɛ se ka filaninw sɔrɔ cogo da furumuso fɛ ko filaninw ka d'ale ni ye kojugu. Filanin sɔrɔli kɔni ye gɛrɛsɛgɛ ko de ye nka a yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ min ye filanin ye i ka teli ka filanin sɔrɔ voilà donc musolaka fana ni filanin don a fana ka teli ka filanin sɔrɔ donc o de ye filanin. Donc ni filanin t'i ka du kɔnɔ e filanin sɔrɔ kɔni. Bon mɔgɔ dɔw bɛ i bɛ taa sɔrɔ denko furakɛliw senfɛ komi ni denko furakɛli ninnu bɛ kɛ denko gɛlɛya bɛ yen nɔ an bɛ fura dɔw d'u ma mun b'a to fanw caman bɛ tɔrɔ o fana ye hasard de ye o. Donc a bɛ se ka kɛ filanin a bɛ se ka kɛ den kelen ye voilà. A bɛ faamu ko ka e ɲininka dɔgɔtɔrɔ a ko k'i fo kosɛbɛ ko ale bɛ fɛ k'a dɔn ko varicocèle tɔgɔ ye bamanankan na cogo di ani mun de bɛ varicocèle lase mɔgɔ ma. Bon joli sira dɔw de bɛ yen minnu bɛ funu maaya yɔrɔ la cɛlaka fɛ yen nɔ donc ka funteni wuli yen yɔrɔ in na donc a bɛ denko gɛlɛya lase a tigi ma an b'a fɔ de ma ko varicocèle nka an t'a tɔgɔ dɔn bamanankan na. A k'ale furumuso o ko tiɲɛ yɛrɛ la nege yɛrɛ de t'ale minɛ furubato sira fɛ minɛ a kɔni bɛ jɛ ale fɛ kɔni dɔrɔn walasa k'ale nisɔndiya n'o tɛ ale tɛ foyi ko yala k'o bɛ se ka kɛ vaginisme dɔ ye wa i n'a fɔ i ye min fɔ su in na. Ayi o tɛ vaginisme ye o ye frigidité ye. Vaginisme kɔrɔ de ye a tigi yɛrɛ tɛ se ka furubato kɛ mais a bɛ se ka kɛ furubato nɛgɛ b'a la dɛ a ka d'a ye nka a tɛ se k'a kɛ dɔ in don a man d'a yɛrɛ ye o ye frigidité de ye ani a bɛ se ka kɛ a tɛ wasa sɔrɔ donc furubato man di ye i tɛ wasa sɔrɔ donc a bɛ fɔ o de ma ko frigidité. A bɛ faamu ayiwa baasi tɛ nka ale ta in fura b'a la wa. A bɛ dépend frigidité sababu la. A k'ale kan ka solution jumɛn de kɛ sisan. F'a ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ka ɲɛɲini a sababu ye mun ye a bɔra mun de la parce que ale de ye ɲɛfɔli kɛ muso place la a bɛ se ka kɛ muso yɛrɛ bɛ se ka fɛn dɔw lakali dɔgɔtɔrɔ ye mun b'a to a b'a faamuya k'a fɔ tɔɔrɔ in bɔra nin de la i y'a faamuya. An ma mun fɔ su in na an ka baabu kɔnɔna la c'est que mɔgɔ dɔw fana lamini i bɛ taa sɔrɔ u ka furu jagoya furu don bon jagoya furu caman bɛ a b'u ɲɛna k'a fɔ daminɛ la jagoya de don nka wagati dɔ mana se a tigi bɛ sɔn ma o t'a bɛɛ ye koyi dɔw bɛ a bɛ se ka kɛ a bɛ sɔn i la dɔw bɛ yen nɔ a bɛ se ka kɛ a tɛ sɔn i la donc o fana bɛ se ka kɛ o tigi talan ye o cogoya la ten parce que kabini don fɔlɔ yɛrɛ a ma ɲɛ awɔ mɔgɔ tɛ so jɔ nanbara kan o c'est comme soubassement n'a ma ɲɛ so bɛ se ka dafiri ka bin ou bien voilà. I denkɛ ko dɔgɔtɔrɔ piso ye mun ye fɔlɔ. Cɛlaka mun ni a ma deli ka se muso ma. A ma deli ka se muso ma. Awɔ. I denkɛ ko a ko ale ye wo ye ale muso furu fɔlɔ dɛ nka ale ye wo ye ale b'a nege a nege kɔni fɛn a ye wo ye a bɛ taa yɛrɛ nisɔndiya a kelen a ko yala k'ale bɛ se ka kɛ piso ye wa o da tun ye ɲininkali. Ale ta piso in kɔrɔ de dɔn parce que piso kɔrɔ de a ma deli ka se muso ma. Voilà. Donc ale ye piso ye ka kɔrɔ nka mais est-ce que piso don tuguni parce que hali la piso don parce que yɔrɔ nisɔndiya dɔgɔtɔrɔ est-ce que a y'a kɛ ni maa wɛrɛ olu tɛ kelen ye. Denkɛ nin tɛ piso ye tuguni nin bɛ ko ɲɛdɔn kojugu fo ka taa ɲininka Michel ko piso don i dara la ayiwa n'Ala sɔnna ayiwa baasi tɛ yɛrɛ tilenna allo. Salamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi. Lamine. Ɲamasumu don. Ɲamasumu. Wajulu ko in a bɛ cogo di a ɲɛfɔ joona miniti kelen.
Lamine alhamdulillah ya fɔ cogo min a tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan an sajalen don kosɛbɛ an bɛ ka wele bila cɛ ani muso denmisɛnnin maakɔrɔba y'an ka musokɔrɔbaw y'u kunkolow dayɛlɛ dɛ an y'u kunkolo dayɛlɛ ala barika la n'aw yɛrɛ ka dɛmɛw ye a diyara an ye mɔgɔ ma ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam a bɛɛ welelen don kɛnɛ in kan Lamine ni Alahu taala ka diɲɛ ye n'ala sɔnna amma an bɛ dugawu kɛ ala ka wajuru in ala k'a daminɛ hɛrɛ la amina ala ka kuncɛ hɛrɛ la amina nka kɔrɔlen wajuli tun bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔfɛ ma yɔrɔ fɔ nin sen dɛ awɔ cɛna a bɛ k'o dɔgɔtɔrɔso kelen kɔfɛ kɛnɛbani yɛrɛ kan i b'o fɔ k'o faranfasiya kɛ awɔ a bɛ k'o kɛnɛ kan ka d'a kan Isa min fɔra maire sɛnɛ don a y'a fɔ cogo min maire de don Isa Sidibe maire commune 4 Isa Sidibe maire ale don n'ala sɔnna ma an ka foli b'aw bɛɛ o filima yɔrɔninw de tun don minnu ma lajɛya Isa ka maire ni fana a bɛ kɛ yɔrɔ min na o don inshallah donc n'an ye surafanaw dun dɔrɔn tɛgɛ ka taa ja wajulikɛyɔrɔ la inshallah n'ala sɔnna ma o bɛ diya n ye kosɛbɛ an b'i fo a diyara n ye ala k'a bɛɛ ɲa amin san o san a bɛ ɲa i bolo cogo min na ala ka ɲinan ta fana ɲa ten n'ala sɔnna ma n'ala sɔnna awa ni ce i bɛ bɛɛ lajɛlen fo awa nɛgɛjuru shukran kɔrɔ i b'a dɔn karamɔgɔ ninnu ka janfa ka bon a b'a to nin de la ka fɛn dɔw fɔ ni m'a fɔ dɔrɔn i b'a fɔ k'a yɔ ko n kafiriyara nka Lamine a kɛra sababu ye ka i ka arabukan latilen n'o tɛ fɔlɔ fɛ karamɔgɔ e de kɛra sababu ye Lamine ka arabukan ye a tilenna hɛ n'o tɛ fɔlɔ fɛ n'i k'a ma salamu aleykum a b'a fɔ maaleykum wasalam sisan a b'a fɔ wa aleykum wasalam dɔgɔtɔrɔ n ka kalanden de don koyi baasi tɛ an tɔgɔ dɔ fɔ karamɔgɔ de ma karamɔgɔ sisan ne bɛ tuma bɛɛ karamɔgɔ bolo de b'a posi kɔnɔ ne ko n'i ma to k'i hakili to kalanden na awa shukran nce amina nce welelila ma i ka dɔgɔtɔrɔkɛ yɛrɛ cɛ yɛrɛ an ka foli b'a ye mɔgɔ hakili sigilen ba don an ka foli b'a ye kosɛbɛ cɛ yɛrɛ mɔgɔ hakili sigilen a b'a ka baara dɔn n'ala sɔnna ala k'an bɛɛ sɔrɔ amina yarabi ala k'a ka baara ɲɛ u bolo ala k'a n'aw kɔrɔta ala k'a n'aw wasa amina ala ka n'aw to jabana ala ka n'aw to nama n'ala sɔnna amina ala k'u duwawu minɛ ɲamasunu i bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ an ye Jikɔrɔni Para Bilebugu la nɛgɛjuru ye 21 foni fu 11 an tulo b'i la yɛrɛ tilenna allo an su kuma b'i bolo sisan ne bɛ fɛ ka docteur ɲininka ni ɲɛgɛnɛ ɲɛ de bɛ kɛ nɛrɛmuguma ye awɔ i ka ɲininkali ye mun ye a faamuyara i ko ɲɛgɛnɛ a ɲɛ bɛ kɛ nɛrɛ ye awɔ ani mun a banna mɔgɔya kɔnɔna bɛ to yan fan bɛ to ka n jeni dɔɔnin quoi voilà n t'a dɔn n'a sɔrɔ mun de b'o fɔ a bɛ se ka kɛ o fɛnw tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la i bɛ ka jeni kuma mun fɔ lɛmɛnɛpo bɛ se k'o kɛ mɔgɔ la nka sugunɛ ye jaune ye o kɔni i bɛ taa nin fila bɛɛ la i kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la Lamine mun na parce que maa caman bɛ na o b'a fɔ an ye ko sugunɛ ye jaune ye an b'a lajɛ an b'a sɔrɔ sugunɛ couleur ye normal ye parce que a b'olu ɲɛna ko sugunɛ yɛrɛ kan ka kɛ jɛman de ye a ɲɛ tɛ jɛman ye o sugunɛ tɛ ji ye o dɔgɔtɔrɔ n'i wulila sɔgɔmada wagati dɔw la n'i taara jalaminɛyɔrɔ f'i yɛrɛ bɛ siran tilegan fɛ a ɲɛ bɛ kɛ ten pas su fɛ a ɲɛ bɛ kɛ cogo wɛrɛ la dugu mana jɛ a ɲɛ bɛ kɛ cogo wɛrɛ la bon e dun ko couleur tɛ sugunɛ la an ɲɛ bɛ min ye nin ye n'e ko couleur t'a la n ko a couleur tɛ ji couleur ye o awɔ Lamine n'i ye sogo ta sisan i y'a ko ji fɔlɔ mun na ani ji filanan ani sabanan olu couleur bɛ kɛ kelen ye sugunɛ bɛ bɔ mun na joli parce que rein ka baara ye ka joli sɛnsɛn k'a ko k'a jɛ ka nɔgɔw b'a la o bɛ se ka kɛ ji couleur ye cogoya jumɛn na o tɛ se ka k'o ye mais ni i mana ji caman min plus tile bɛ gan komi o tɛ sugunɛ fɔlɔ ye plus a bɛ jɛ parce que o b'a sɔrɔ déjà a ye ko caman kɛ voilà i y'a faamuya n y'a faamuya voilà mais bana dɔ de bɛ yen mun bɛ se ka sugunɛ nɛrɛ di mɔgɔ ma aw b'a fɔ a ma ko sayi sinon an b'a fɔ a ma hépatite biɲɛ bana
ale bɛ se ka sugunɛ kɛ nɛrɛguma mais mɔgɔ caman bɛ yen lamini minnu bɛna fɔ ko sugunɛ ye nɛrɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la ne ye salon ni sini fo ka n'a bila ɲinɛ la fɛn fɛn nana ne yɔrɔ la ko sugunɛ ye nɛrɛ ye bana yɛrɛ tɛ yɛrɛ o m'a faamuya o tɛ sugunɛ yɛrɛ couleur dɔn yɛrɛ. Jenini o de ye infection ni ka baara ye. Jenini kɔni donc lɛminɛnpo ka teli k'o kɛ mɔgɔ la. N'ala sɔnna n y'a faamuya. Merci. Dɔgɔtɔrɔ. Naamu. Bana in ka ca dugu kɔnɔ sisan dɛ cɛlakaw fɛ. U ka cɛlakaw ka den sɔrɔ baliya nin kɛ. Lɛminɛnpo fana y'a sababu ye. Ja lɛminɛnpo bɛ cɛlakaw fana bali ka den sɔrɔ. A ka jugu olu de ma ka tɛmɛ muso la. I dun tɛ nin ɲɛfɔ nin bɛ dugu kɔnɔ bi dɛ. Mun na parce que a bɛ se ka kɛ cɛlaka la taamasiyɛn t'a la a b'a tigi so ci dɔɔni dɔɔni. A bɛna bɔ ko kalama tuma min na o b'a sɔrɔ den sɔrɔ siraw olu bɛɛ gerenna ka sɔrɔ o ye kɛ lɛminɛnpo ye. O de y'a to n bɛ deli k'a fɔ banabaatɔw cɛw ye ni lɛminɛnpo b'i muso la i muso ka ko tɛ dɛ e de ka ko don. E yɛrɛ de kan kɛ jɛ n'a ye a tigi ka furakɛ parce que n bɛna ɲɛfɔli k'i ye. Awɔ. A kan bɛ Aprofam Association pour la promotion des pharmacopées du Mali mɔgɔw fo n'o ye an balimakɛ Mule Kafo yarɔ a tun ye 8 mars ka ko kɔnɔna la a ko a bɛ voie de cœur a bɛ muso 100 ta voie de cœur tɔgɔ la 8 mars o y'ale fana ka 8 mars dɛmɛlan dɔ ye voie de cœur tɔgɔ la walasa u kɔni bɛ ticket sara 2000 nka a b'u ka traitement kɛ fu. Ayi n'a ye kalo 1 traitement di ma a b'o kɛ n'o bana aw bɛ taa tuguni a bɛ kalo 1 wɛrɛ traitement di n'aw bana aw bɛ taa tuguni a bɛ kalo 1 traitement di dɔgɔtɔrɔ nka mɔgɔ 60 ani a ma mɔgɔ 70 sɔrɔ an ye communiqué kɛ minnu kɔni sera ka taa cɛ ni muso la mais dɔgɔtɔrɔ a yera muso 30 ani 6 olu ka ko lajɛlen a taara sɔrɔ foyi to olu la nka komi i ni cɛ ni ka analyse de bɛ taa a taara ye de k'a fɔ ko problème bɛ cɛw de la muso 36 la couple 36 la problème bɛ cɛw de la problème tɛ musow la lɛminɛnpo y'a sababu ye muso 3 fo 4 fo 5 olu tun garisigɛlen don u t'a kalama u bɛ ka taa denko traitement na garisigɛ b'u la u t'a kalama i y'a faamu nka muso 36 ni baasi t'olu la u bɛ denko traitement na olu y'o ɲɛɲini sira caman fɛ mais a taara dɔn yen fɛ de k'a fɔ baasi tɛ olu la eko kɛlen kɔfɛ ale ye ko lajɛ a taara ye de k'a fɔ ko baasi bɛ cɛw de la baasi tɛ musow la lɛminɛnpo y'a sababu ye donc cɛw bɛɛ sigilen don ni lɛminɛnpo ye ten k'a turu ta k'a da musow kun ja problème bɛ cɛw de la problème tɛ musow la dɔgɔtɔrɔw bɛ ɲɛdɔn cogo di. O ye mun ye parce que a ka gɛlɛ mɔgɔ k'i ka ɲɛlatigɛ kɛ. Kan bɛ Mule Kafo fo kosɛbɛ a ka nin baara ɲuman na san caman Mule Kafo ka to ka nin kɛ musolakaw ye. Maintenant mɔgɔ tɛ se k'i ka sigi kɛ ko don la lɛminɛnpo min minɛ i kɛra cɛlaka ye i kɛra musolaka ye mais aw bɛ sigi mun na n'a bɛ maa kelen na c'est que a b'a furu bato ɲɔgɔn na problème bɛ yɔrɔ jumɛn c'est que musolakaw de bɛ wuli ka t'u yɛrɛ ka taa ɲɛɲini nka cɛlaka tɛ sɔn furakɛli ma ko baasi t'ale la awɔ ko ale i ma den jɔlen kɔrɔ foyi t'o la ala y'e da e ye tɛgɛ filatigi ye bi kalo wɛrɛ e tɛ kɛ tɛgɛ kelen ye de walama tɛgɛ danya yɛrɛ t'e sɔrɔ kalo natɔ la wa bana kɔni ye suko ni dugujɛ de ye donc mɔgɔw k'a bila u kunna k'a fɔ o de y'a to hali den ko furakɛli filɛ nin lamini gɛlɛya min b'a ko la o ye cɛlakaw de ye cɛlakaw de don parce que musolaka b'a ɲɛɲini a bɛ se ka furakɛ cogoya min na mais cɛlaka de t'a ɲɛɲini gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ o furakɛli ka nɔgɔ muso yɛrɛ n'a bɛ muso la an yɛrɛ bɛ content k'a fɔ non nin tɛ problème ba ye mais gɛlɛya dɔw bɛ yen n'a bɛ cɛ la i bɛ taa sɔrɔ o de furakɛli ka gɛlɛn ka tɛmɛ muso la k'a ta kan sinon denko bɛɛ jɛn bɛ a ko la o n delila k'a fɔ n ko ni denko gɛlɛya bɛ yen so kɔnɔna la a bɛ se ka bɔ muso la 50 cɛ la 50 o fila ni ɲɔgɔn cɛ o fana ye 50 de ye donc o kɔrɔ ye de défaut bɛ se ka ye muso la
cogoya min na a bɛ se ka ye cɛ la ten a bɛ se ka kɛ défaut dɔ bi muso la o défaut dɔ fana bi cɛ la mais ne bɛ se ka muso 3 furu sisan Lamine i bɛ taa sɔrɔ problème fitinin min ne la ni muso fɔlɔ mun bɛnna problème foyi t'o la an bɛ den sɔrɔ ne ni muso filanan mun bɛnna problème foyi t'o la an bɛ den sɔrɔ mais ne ni sabanan mun bi bɛn ni problème fitinin dɔ b'o la o bɛ se ka kɛ sababu ye ne ti den sɔrɔ parce que ne ka problème fitinin ni ale ka problème fitinin mana fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ problème ba ye mais ne b'o muso bila sisan Lamine o muso in cɛ wɛrɛ b'a ta a bɛ den sɔrɔ o fɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ problème fitinin b'ale la mais problème t'o cɛ na ne fana bɛ dɔ wɛrɛ ta ne ni n ka problème fitinin i bɛ taa sɔrɔ n'o tigi problème t'a da la n bɛ den sɔrɔ o tigi fɛ bon mɔgɔw t'o bɛɛ de jate minɛ olu b'a bila u kunna dɔrɔn n delila ka den sɔrɔ kɔrɔ foyi t'o la voilà a bɛ faamu donc cɛw ka wuli ka t'u yɛrɛ lajɛ u ka fara musow la ten lɛminɛnpo bɛ ka cɛw so ci a bɛ ka cɛw so ci bi dɛ a ka jugu cɛlakaw ma musolaka de t'a dɔn ka di ka tɛmɛ cɛlakaw ta kan nka cɛlaka caman bɛ worokɔrɔla b'u ŋɛɲɛ u tatɔla b'u birile ye u bolo de b'u worokɔrɔla la k'o siɲɛ o k'o siɲɛ u b'a siɲɛ dɔrɔn ka tɛmɛ n'u yɛrɛ a caman ye lɛminɛnpo ye dɛ bon Lamine lɛminɛnpo fana le fait que cɛw b'a turu ta k'a da musow la non o ye kalon kuma de ye parce que de toute façon u jɔlen seli la i b'a ye ten u b'u yɛrɛ korosa et puis a ti wuli fo ni a tigi bɛ seli la waati min halo ni siyɛli de daminɛ filɛ non b'a f'i ɲɛna seli dɔw ni surtout n'i bɛ suguba fanfɛla ninnu commerçant ninnu minnu bɛ seli u ka butigi ta ninnu la u bɛ se dɔw alors que a tigi bɛ tile bɛɛ ban baara la Allah akbar kɛ dɛ kow bɛ daminɛ n'i sigilen don k'u filɛ a tilala Allah akbar fɔli la pepewu i y'a faamu kurusa ni ŋɔɲɛ de wulilen ani ka forokiya labɛn awɔ ka to k'a labɛn sa bon hali ni dɔ tɛmɛna a fɛ i b'a ye a bɛ suranfɔ la a ɲɛ de bɛ ka a b'a tɛgɛ ka signal kɛ a ɲɛ de bɛ ka circuler ka taa fan dɔ fɛ ne yɛrɛ hali n'a tɛ bisimila ni kulu alaw ɲagami ɲɔgɔn na seli bɛ ka kɛ mouvement bɛ ka kɛ tu sais que a fɛn fasugu fana i bɛ taa sɔrɔ Lamine i bɛ hakɛ to kuma la an b'a fɔ bana dɔw ma ko bana molobali dɔgɔtɔrɔkan na a dɔw ti wuli i fɛ de fo n'i bi jama la kuma min na dɔgɔtɔrɔ n'a wuli dɔw fana bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ le fait que a tigi concentré la sinon hali n'a tɛ seli la a tigi la fɛ dɛ le fait que seli wagati la mɔgɔw ti concentré ya concentration min bɛ kɛ dɛ o de b'a to kinkin hali ni lɛminɛnpo ti mɔgɔ min na Lamine i bɛ taa sɔrɔ a tigi yɔrɔ dɔ bɛ to k'a kinkin n'a m'a ɲɛda siɲɛ a b'a woro siɲɛ a bɛ forokiya labɛnw kɛ sebaliya i yɛrɛ la voilà donc le fait ça c'est au corps de vraiment parce que ni mɔgɔ bɛ méditation kɛ an b'a fɔ ma i bɛ taa sɔrɔ i man ka foyi kɛ o kɔ mais o concentration baliya en réalité caman bɛ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ seli u ti méditation gɛrɛ yɛrɛ kɛ parce que o kɔrɔ ye ko i concentrelen tɛ foyi kan ni nin tɛ mais o waati la i bɛ taa sɔrɔ o fɛn fitininw bɛ kɛ voilà hakili bɛ yaala mouvement yɛrɛ bɛ ka kɛ i bɛ taa sɔrɔ a tigi bɛ yan nɔ a ɲɛ bɛ fɛn dɔ la mun bɛ ka kɛ fo fan wɛrɛ e yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka est ce que nin bɛ seli la wa a tɛ seli la mankani mana bɔ yen fɛ i bɛ taa sɔrɔ a tigi ɲɛsi i ko gingin donc ɲɛ bɛ fan bɛɛ fɛ i b'a mɛn dɔrɔn de Allah sɔɔni dɔrɔn salamu aleykum karisa k'an bɛ Bakari Kante ani Seku Dia fo alhamdulilayi o bɛ i t'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ bɛ seli daminɛ yɔrɔ min na a bɛ taa laban a yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ mètre 1 franc parce que a mouvement de kɛ ka taa dɔrɔn o bɛɛ ye concentration baliya de ye k'an bɛ docteur fo chinois dɔgɔtɔrɔ médecine traditionnelle chinoise Yang Fang Tang Fantan monsieur Legault sabali sa Yang Tang a bɛ furakɛli kɛ ni biyɛn de ani fura sugu wɛrɛw bɛɛ b'a bolo acupuncture voilà donc consultation diagnostic caractéristique traitement des maladies a bɛ bana sugu bɛɛ furakɛ kunkolodimi b'o la neuropathique spondylose cervicale b'o la séquelle d'AVC tension y'i bin ayiwa yɔrɔ a bɛna ɲini ka sa dɔgɔtɔrɔkɛ b'a jija a b'a yɔrɔ lakunu n'a ka fɛɛrɛw ye o b'a bolo douleur lombaire hernie discale a b'olu furakɛ a bɛ a bɛ sciatique nerf sciatique a b'olu kɛ périarthrite d'épaule
polyarthrite rhumatoïde, la goutte, diabète, hypertension artérielle, chinois ke beni be frake, hyperlaxis osseuse, dysfonctionnement sexuel, masculide, docteur Xiaoxi, abeni bela jele frake, a kadresi fla fle nyare la, ni sera contre ni sane yoro la. Il va wele téléphone nous 75 26 78 29 75 26 78 29 ou ya ka numéro ye nala sona manisera ma absemina abibla strani uyi awoke te flecha mo fana mshilenko olubi wulu de kula tugoni tombula dure alsa wakati ni mbala ne juru ye mugan kile funi futan kile kuma bibolo retlina ansola wan su kuma bibolo ne b'a fɛ ka docteur ɲininka. Docteur tulo b'i la. Docteur. Ne muso gasigɛlen don. Bon an taara écho kɛ. Écho y'a jira k'a fɔ ko kɔnɔ bɛ kalo 7 ni semaine 1 na. Mais docteur y'a jira n na k'a fɔ ko den sigilen don a kɔnɔ. Bon ne b'a fɛ k'i ɲininka n'a y'a sɔrɔ yani kalo kɔnɔna tɛ parce que écho la a yirala k'a fɔ k'a bɛ jigin ka bɛn 6e mois ma. N'a sɔrɔ den bɛ se ka yɛlɛma ka bɛn yan'a jiginni waati tɛ ni fɛɛrɛ min b'o la i k'an bilasira n'o ye quoi. Den joli bɛ muso bolo? A ye kɔnɔya 2 kɛ nin y'a 3nan ye. A jiginna siɲɛ 2 ka tɛmɛ wa? Awɔ 2 bɛɛ la a jiginna. Denw bɛ yen nɔ den 2 ninnu bɛ yen nɔ. 2 bɛɛ bɛ yen 2 bɛɛ balolen don. Bon kana jɔrɔ den yɛlɛmana o a ma yɛlɛma o o t'a tigi bali ka jigin normalement awɔ i y'a faamuya. N y'a faamu. O tɛ jɔrɔ la koyi n'o tɛ den bɛ se ka yɛlɛma ni kalo 7 wagati ninnu na. Mais hali n'a ma yɛlɛma nin tɛ baasi a bɛ jigin. Fɛɛrɛ foyi tɛ kɛ ko ka den yɛlɛma nin kama. Parce que fɛɛrɛ bɛ docteur bolo ka den fasugu lajigin k'a sɔrɔ opération tɛ. N'Ala sɔnna. N'Ala sɔnna. Ani baraji. Lamini b'i fo. Tulo b'i la. N sɛbɛn ko fo. Diyara n ye kosɛbɛ. Ala ka bolo mɛn baara la. Amina yarabi. Ala ka tijani kɛnɛ dan bɛɛ. Amina. Mawala mi waati bɛ n ka foli b'aw bɛɛ. N'Ala sɔnna ma an b'i fo. Ala ka so yɛrɛ d'a ma. Ami n cɛ weleli la nɛgɛjuru ye 21 fo ni 11 an tulo b'i la yɛrɛ tilenna wa? Allo. Ma kuma b'i bolo. I b'i kumakan kɔrɔta. Docteur tulo b'i la oui. Allo, ma yɛrɛ tilenna. Ne ye muso furu san filɛ nin ye san 1 ni kalo 4 ne la. Bon a ma den sɔrɔ fɔlɔ. Nka a ka laada tigɛra a kalo 3 de filɛ nin ye sisan. An kɔni ye test kɛ o y'a jira ko fɛn tɛ yen. Est ce que garijɛgɛ tigɛlen o bɛ se ka na ni problème ye? Laada tigɛlen o bɛ se ka kɛ hami ye fana o parce que ni mɔgɔ tɛ ka gɛrɛsɛgɛ donc hakilila ko bɛ caya o yɛrɛ bɛ se k'a to laada bɛ tigɛ i y'a faamuya voilà denko gɛlɛya bɛ na n'o ye nka wagati min fɔ n'aw y'o kɛ furu la y'o temps in bɛɛ kɛ i bɛ yan wa teri aw kun tɛ ɲɔgɔn kan wagati dɔ la. Bon an kun tɛ ɲɔgɔn kan. Aw ye kalo joli kɛ ɲɔgɔn kan? A bɛ kuma dɔ la an bɛ se ka kalo 2 kɛ a bɛ taa kalo 1 ou bien kalo 2 ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ donc an bɛ tila ka fara kɛ ɲɔgɔn kan kalo 1 kalo 2 tuguni. Ne hakili la aw kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la aw ka denko in de ɲɛɲini donc gɛlɛya min b'a kan n'o ɲɛ sɔrɔ la o bɛ tɛmɛ o. Ala ka nɔgɔya k'i ye dɔgɔtɔrɔ a k'ale bɛ san 53 la bon ale ka kurusi jala tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ k'a sɔsɔ ko yala ko dulɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ale ka se ka forme sɔrɔ wa parce que a bɛ fɔ k'a fɔ ko dulɔmina ko fangaba b'o la o kuma nin ye tiɲɛ ye wa? Bon o tɛ tiɲɛ kuma ye dulɔ yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ka kɛ kurusi jala yɛrɛ jugu fɔlɔ ye. Dulɔ a dun fɔra ko ayiwa n ko kanja kabako don. Dulɔ ye excitant de ye o mɔgɔ ye excitant ta parce que ni mɔgɔ mana excitant c'est comme i ye drogue ta sisan a b'i bila baara la i fari tɛ se baara mun kɔrɔ parce que normalement i fari da ye hakɛ dɔ ye a bɛ sɛgɛn o mais n'a y'i bila o baara la o bɛ tɛmɛ o
n'o tɛmɛna donc i fari bɛ lafu a bi parce que déjà an b'a fɔ an ka kuma la Lamine i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ sɛnɛ kɛ sisan nɔ ka taa sɔgɔmada fɛ 8 heures fo ka taa bila 16 heures la i tɛ sɛgɛn 16 heures i b'a jɔ nɔ mais a tigi ka drogue ta sisan nɔ 16 heures a ka drogue ta a tɛ se ka continuer sɛnɛkɛ in fɛ fo ka taa su ko wa o b'a tigi fari halaki de wa tera bɛ mun de k'a la parce que a fari man ka effort mun kɛ a bɛ ka fari bila o effort nin kɛ la parce que a ye excitant dɔ ta donc o excitant y'a tigi fari jugu de voilà ayiwa a bɛ faamu donc a k'i sen bɔ dulɔko la a ka taa ɲɛɲini sira wɛrɛ fɛ dɔgɔtɔrɔ k'i ka hémorroïde kɔrɔ f'u ɲɛna han bon hémorroïde ye joli siraw de ye minnu bɛ banakɔtaga yɔrɔ la mais ni joli sira ninnu fununa donc a bɛ fɔ de ma ko o ye bana ye sinon hémorroïde yɛrɛ tɛ bana ye o mun b'a to a bɛ funu mɔgɔw minnu ni kɔnɔja b'u minɛ n'u bɛ tɔntɔn walama n'u bɛ mɛn ɲɛgɛn da la ou bien kɔnɔboli fasugu dɔ bɛ yen fana n'a bɛ mɔgɔ minɛ o bɛ se ka k'a sababu ye sigiyɔrɔ kelen mɔgɔw minnu ka banakɔtaga man ca mɔgɔw minnu ni i t'a sɔrɔ a tɔgɔ ye di sport kɛ n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ye donc o de ye hémorroïde ye donc tuma dɔ la joli sira ninnu f'u bɛ kɛ bɔlɔ ye kɛnɛmala la donc o b'a fɔ o de ma ko kɔkɔ donc a bɛ se ka basi bɔn lase mɔgɔ ma n'a tigi bɛ banakɔtaga kɛ n'a tilala banakɔtaga la basi bɛ bɔn banakɔtaga in sanfɛ walama a bɛ se ka dimi lase a tigilama ma banakɔtaga wagati hali furubato wagati donc dimi bɛ se k'a tigi sɔrɔ mun b'a to furubato bɛ kɛ gɛlɛya ye a tigilama ma ayiwa an bɛ taa fɛ halisa ko k'i fo kosɛbɛ k'ale y'a jateminɛ ko anomalie ko ni bon an bɛ tɛmɛ a ma nɔgɔ k'an bɛ Van fo kosɛbɛ ANPPF Van Modibo Traoré a bɛ Badiyala na k'an ka foli ba ye dɔgɔtɔrɔ k'a bɛ fɛ ka min faamu ko deuxième ni troisième rapport sexuel ko o tɛ nɔgɔya ale bolo ka tɛmɛ premier kan ko yala ko ye problème dɔ de y'ale la wa a bɛ fɛ ka faamu a tɛna kɛ cɛ ye furubato fɔlɔ o b'a sɔrɔ nɛgɛ ka ca donc nɛgɛ bonya kojugu de b'a to cɛ bɛ tila joona o cɛ yɛrɛ bɛ tila muso ɲɛ a ka ca ala fɛ mais plus furubato bɛ kɛ donc plus nɛgɛ bɛ dɔgɔya donc o b'a to furubato filanan sabanan olu bɛ mɛn filanan bɛ mɛn fɔlɔ ye sabanan fana bɛ mɛn filanan ye mais a bɛ dépend a tigi yɛrɛ fari kɛcogo la parce que mɔgɔw fari i b'a dege de mun b'a to hali furubato yɛrɛ kelen bɛ se ka mɛn donc nafa b'o la ka tɛmɛ caman kan parce que furubato ko 3 4 ninnu mɔgɔw minnu b'a kɛ donc i tɛ se ka si sɔrɔ n'o ye furubato ta fanfɛla la o ka tɛmɛ mɔgɔ min bɛ furubato kelen dama kɛ mais barika b'a la voilà nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 an tulo b'i la yɛrɛ tilenna oui walekum salam i b'i ka radio faga ok salamu alaikum Lamine Fuseni Sumare do ka bɔ Kayi oui Fuseni an tulo b'i la oui wa ne ko mago bɛ fɛn ka numéro la Kulubali 73 44 73 44 71 74 73 44 71 74 71 74 oui ok merci beaucoup Mcheni Baraji ko mi ka mɔgɔw bɛɛ fɔ la tulo b'i la dɔgɔtɔrɔ ko yala ko jiginin bɛ ayiwa furubato nɛgɛ bɔ muso la wa o ye kelen ye ko yala o n'o de don o bɛ furakɛ cogo di k'o ye bana de ye wa filanan ye min ye ko dimi dɔ bɛ to k'a daminɛ ale barakun na ka jigin fo a maya la ko dimi in ka gɛlɛn dɛ ko mɛ ko dimi in tɛ tɛmɛ miniti 5 k'ale ye cɛ de ye k'o bɛ se ka kɛ mun de ye wa ye ɲininkali fɔlɔ mun kɛ ko yala jigini bɛ se ka furubato nɛgɛ bɔ mɔgɔ la awɔ n ko jigini bɛ se ka mɔgɔ jogin a b'i jogin kunkolo la awɔ psychologiquement a bɛ se k'a tigi marqué n ko n y'a fɔ n ka kuma la n ko jigini yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔ kɛ fatɔ ye a bɛ se ka kɛ sababu ye fana a b'a tigi jogin musoya minɛnw na mun b'a to furubato nɛgɛ t'a minɛ parce que n'a b'a kɛ a bɛ digi a la ni fɛn bɛ digi mɔgɔ la y'a dɔn a nɛgɛ t'i minɛ hali ni mɔgɔ bɛ na bawuli de kɛ sisan y'a ye a bɛ digi la kɔni aw b'a fɔ min ma ko showbiz y'a dɔn n'i ma taa furakɛ i tɛna lafiya
a ka ɲininkali filanan ko barakɔrɔ dimi de b'a la ni ye kuma in faamuya cɛlaka de don barakɔrɔ dimi sababu ka ca cɛlaka la cogoya min na a ka ca musolaka fana la ten nka muso de ka barakɔrɔ dimi i bɛ taa sɔrɔ o ka ca cɛlakaw ta ye a bɛ se ka kɛ barakɔrɔ dimi muso la mun kɔrɔba t'a la mais cɛlaka quand même ni barakɔrɔ dimi b'i la i kan ka taa ɲɛɲini parce que a bɛ se ka kɛ minɛnw minnu bɛ barakɔrɔ yen nɔ olu de problème dɔ b'u da la a bɛ se ka kɛ bɛlɛnin ye mun bɛ sugunɛ siraw la donc parce que musoya minɛnw ka ca ka tɛmɛ cɛ ta kan donc o de y'a to dimi ka kan muso la ka tɛmɛ cɛ ta fanfɛla kɔnɔdimi ya kɔnɔdimi dimi ka kan cɛ la ka tɛmɛ muso la musolaka la ka tɛmɛ cɛ kan musolaka de bɛ dimi kun ka tɛmɛ parce que olu ka minɛnw ka ca ka tɛmɛ cɛ ta kan donc a bɛ se ka kɛ dimi dɔw b'olu na k'a sɔrɔ juguman tɛ fonctionnement de don mais cɛlaka dimi ka k'i la n'a fɔ musolaka a bɛ k'a la cogoya min na barakɔrɔ la a ka ca ala fɛ a bɛ bana dɔw de kofɔ ni nugubakun problème tɛ i bɛ taa sɔrɔ sugunɛ sira ninnu problème de don ou bien prostate problème de don yɛrɛ fana bɛ se k'a kɛ dɔgɔtɔrɔ a ko ale kɔni bɛ furuso kɔnɔ dɛ nka ale tɛ foyi sɔrɔla cɛ fɛ a ko ni ale ni cɛ tilala dɔrɔn k'ale bɛ tulonkɛ a yɛrɛ la ko walasa ka se ka wasa sɔrɔ k'o tɛna baasi lase ale ma wa baasi yɛrɛ daminɛna ka ban parce que problème ye mun ye c'est que déjà kunkolo kɔnɔ ale tɛ ka wasa sɔrɔ a n'a cɛ cɛ donc a kelen de bɛ wasa sɔrɔ déjà o ye baasi ye voilà o ye baasi ye a ko perte blanche min bɛ muso la k'o ye inconvénient ye mun de ye n t'a dɔn ale bɛ ka mun fɔ n'o y'a sɔrɔ o ye bana ye o pa ale ko nɔgɔji jɛman min bɛ bɔ a la parce que ni nɔgɔji jɛman min bɛ bɔ n'o y'a sɔrɔ lɛminɛnpo de don o de ye basima yɔrɔ ye o parce que lɛminɛnpo a bɛ gɛlɛya lase mɔgɔ ma furubato fanfɛla la denko ta fanfɛla fana gɛlɛya bɛ a tigilama sɔrɔ ayiwa an bɛ taa fɛ halisa bataki ka ca a ko ale k'ale furadama ma deli ka ayiwa furubato kɛ musolaka don ko nka ale b'a ka kalo labɔ ye siɲɛ 2 kalo la k'o ka kan wa an y'o kuma fɔ su in na k'a fɔ kalo labɔ yɛrɛ bɛna kalo kɔnɔ siɲɛ 2 de o tɛ bana ye nka tile joli de dɔn n'u ni ɲɔgɔn cɛ pour que a ka dɔn ni bana don o tɛ bana tɛ dɔgɔtɔrɔ a ko ayiwa ale ka furubato ko farali dɔ b'ale sɔrɔ mɔgɔ ka hakɛ to kuma la ko ka sɔrɔ ale yɛrɛ ye garisɛgɛ kelen sɔrɔ ka ban ko yala ko in fana c'est normal wa mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ hakɛ to kuma la musoya minɛn yɔrɔ dɔw bɛ yen minnu jalen don donc a bɛ dépend farilaji min b'a tigi la et puis jogida kɔrɔ n'a bɛ mɔgɔ la o yɔrɔ fana ka teli ka kɛ jogida ye donc furubato senfɛ donc dɔw bɛ yen nɔ f'an bɛ obligé k'u opérer k'a yɔrɔ dilan k'a labɛn voilà parce que le fait que jogida kɔrɔ don donc a sogo ni tɔw tɛna kɛ kelen yɔrɔ in bɛ ja dɔɔnin donc o b'a to a tigi ka teli ka jigin tuguni et puis o t'a bɛɛ hali n'a tigi fari labɛnna il faut que dɔgɔtɔrɔ ka cɛ lajɛ ka ɲɛfɔli k'a ye furubato ta fanfɛla la parce que kuma dɔ la mɔgɔw bɛ taa muso ma ni sira dɔw ye mun b'a to a tigi bɛ jogi hali ni denw b'a bolo voilà a basi tɛ ala ka nɔgɔya kɛ dɔgɔtɔrɔ an bɛ taa fɛ ko ayiwa ko ale tɛnɛmuso dɔ bɛ yen a ko a tanti bon t'a dɔn tɛnɛmuso dɔ sa tanti ka ca a ko cancer de b'o la k'a opérela Mali la yan a ma ɲa a taara opérer fana Tunisie tuguni ko nka ale tɛmɛtɔla tulo donna a tɔntɔn na o ni dɔgɔtɔrɔ b'a kuma la ko a condamnelen don ko k'e ɲininka o ko yala ko a bɛ se ka bɔ a la wa o jaabi tɛ ne bolo jaabi t'e bolo ala k'a bɔ a la han nɛgɛjuru ye 21 foni fu 11 an tulo b'i la hɛrɛ tile la oui kuma b'i bolo ne fɛ ka dɔgɔtɔrɔ ɲininka dɔgɔtɔrɔ tulo b'i la a bɔra ka bana dɔ fɔ sisan ko i n'a fɔ muradi na banakɔta yɛrɛ bɛ ɲini ka datugu o bana fɛ donc yɔrɔ dɔ de pɛrɛnnen don joli yɛrɛ bɛ bɔ u la donc ne kɔni ye dɔgɔtɔrɔ furaw kɛ ka dɛsɛ hali n taara kiliniki dɔ la fɛngɛ lenni kɛrɛfɛ donc u y'a appareil don a la k'a lajɛ olu ko ko hémorroïde tɛ mais a kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a kɛlen bɛ ka n banakɔta tugu yɛrɛ n dɛsɛlen ka taa banakɔtaga la kuma dɔw la n kɔnɔ bɛ kuru banakɔtaga nɛgɛ bɛ n na
n bɛ taa n t'a sɔrɔ yala n b'a fɛ ka dɔgɔtɔrɔ ɲininka est ce que fura b'o la wa fura b'a la a ka ca ala fɛ donc ale filɛ ka mun fɔ donc hémorroïde tɛ a ka teli ka kɛ mun ye o ye fissure de ye donc pɛrɛnda de don pɛrɛnda n'ale bɛ mɔgɔ la a bɛ opéré de ale ni hémorroïde fana tɛ kelen ye fistule fana bɛ yen nɔ Lamine o ye sira dɔ de ye mun farilajiw b'o sira taama i n'a fɔ banakɔtaga mun kan ka na kɔfɛla fɛ donc a bɛ se ka tɛmɛ a jilama bɛ se ka tɛmɛ sira wɛrɛ fɛ o bɛɛ ye jogini fɛnw de ye minnu bɛ mɔgɔ sɔrɔ donc k'a sɔrɔ o ni hémorroïde tɛ kelen ye mais a filɛ ka mun fɔ dimi b'o de la kosɛbɛ sinon hémorroïde filɛ dimi t'ale la ten dimi ba de b'a la voilà dimi b'a la dɔrɔn o ka teli ka kɛ fissure de o ye pɛrɛn de ye parce que a kɛlen bɛ ka a bɛɛ de ferekete yɛrɛ bɛ bɔ dɔw ko kɔbɔ don ni y'o furaw bɛɛ voilà kɔbɔ fana bɛ yen fana o n'o fana tɛ kelen ye voilà parce que kɔbɔ fana juru dɔw de kɛn bɛ ka kɔ minɛ donc n'olu fana fɛgɛyara ka sababu kɛ kɔnɔja ye mɔgɔ bɛ tɔntɔn mun kɛ wagati bɛɛ o b'a to kɔbɔ in b'a tigi sɔrɔ a fereketi bɛ yɛlɛma kabini e bɛ se k'a ladon fo wagati dɔ la a tɛ don yɛrɛ i y'a faamuya voilà ni fɛn fasugu naani si ni si tɛ kelen nka a bɛ se ka kɛ ferekete in b'i la an b'a fɔ a ma ko prolapsus rectal ka fara a tɔgɔ ye di pɛrɛnda in kan n'o ye fissure ye mais fura b'a la fura b'a la n y'o de f'i ye opération n t'a dɔn ne ta ye opération ou pas parce que mɔgɔ min b'i lajɛ o de bɛ se ka ɲɛfɔli k'i ye a kan e bɛ se ka yɔrɔ dɔ fɔ n ye n bɛ se ka taa a yɔrɔ ɲɛnama na ka taa lajɛ ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ parce que hali a kɛlen bɛ ka jouer n ka denko kan n ma den sɔrɔ yɛrɛ den t'i bolo fɔlɔ non ni furu kɛra dɔgɔtɔrɔ ni denko bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la wa awa n denko bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la Lamine mɔgɔ yɛrɛ furubato pour que a ka diya i la n ko kɔfɛla ni ɲɛfɛla de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni gɛlɛya bɛ yen nɔ donc furubato nɛgɛ yɛrɛ t'a tigi minɛ jango den ka sɔrɔ a ko la e bɛ se ka yɔrɔ fɔ n ye n bɛ se ka taa la yɔrɔ min na i bɛ se ka taa Gabriel Touré la Gabriel Touré la a faamuni fɛ awa faamuna ala ka nɔgɔya k'i ye an bɛ bi ta bila yan ka hakɛto ɲini jama fɛ halisa an ma don heure la bi ko kow cayara sira la ni kuma bɔra yan n'a digira mɔgɔ min na o tigi ka hakɛto ayiwa a kan bɛn dɔgɔkun wɛrɛ docteur ka numéro ye 79 28 55 47 79 28 55 47 misilen ko an b'i fo ayiwa tɛnɛ ma se ka y'an sɔrɔ sun na a kan bɛn n'ala sɔnna ma sini sufɛ dia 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 kunte dia nyana desi bali hijali le duanye nani bali aja hijali le duanye miri mani kana kasi kadeja duanye Delegate bambolo, delegate banyoma te banna hajakana. Musolan te bambolo, musolan kasa duma te banna hajagana. Bongalire te bambolo, bongalire kasa duma te banna jidakana. Sambara te bambolo, talongere ma te banna hajagana. Dupir te bambolo, dupir compile te banna hajakana. Binani leni sanloro Madiana musundu Ne san binani leni sanloro Madiana musundu Nine sila konkora Ma ajaba yelena odinfa Usulante babara Usulante sadumate banna ajabara Bongaliri te baboro Bongaliri kasadumate banna jidakuma Samate babolo, talongena mate banna ajabu. Alors ça va? On en a fini maman la diakacha. Alors ça va? On en a fini maman la diakacha. Solo mondial.
Molo ja akan ga radio bila minisa radio Clé du kuna fulu waati sele ne Molo radio Clé du kebeni kelen ani murmuru fila fiɲɛ suru Bamako ani Alamunu kɔnɔ nin don kibaruyaw sababu ɲuman ye Sotelma Malitel ye nɛgɛjuruso fɔlɔ min sigira an fɛ Mali la yan Malitel i da ka wuli Saper pombo chola do nyaramara bi sɔgɔmada in na i bɛ ka ale ni u ye tɔnsigiba dɔ kɛ Saper pombo Dakar la Bamako AC 2000 la a fana kɛra an ka jamana marabolo caman i n'a fɔ kulukorokaw fɛ yen nɔ Clé du denkɔrɔ bɛna kuma kan ni kunnafoniw daminɛ la ka se an ka jamana sɔrɔdaw bɛɛ lajɛlen hakɛ dɔn ani sɔrɔ yɛrɛ kisa ye jumɛn ye jamana in kɔnɔna na tɔgɔsɛnba dɔ baaraw daminɛna an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ kulukoro Bamako commune 2 kɔnɔna na kow daminɛna yen nɔ an kuma ko kɛnɛ kan an bɛ kuma kan ni kunnafoniw kɔnɔna na ka se k'a fɔ ko festival Fespaco ale baaraw fana bɛ sen na waati la Wagadugukaw fɛ yen nɔ baaraw b'a la ka se o kun cɛ waati ma Mali ka su o ko bɛ sen na bi su in na Wagadugu i bɛ ka ale fana makɔnɔ don o ko kɛnɛ kan farikoloɲɛnajɛ kunnafoniw bɛna k'o kun cɛ kumaso kɔnɔ André Traoré. Lemana ka aw bɛɛ lajɛlen fo ni ka ko ɲuman dɔ ka don o don timinanja kosɔn an y'a fɔ ten kunnafoni kuma waati la Saper pompe olu cɔla don ale kɔni ɲɛnamayara bi a bɛ to ka kɛ san o san marisi kalo tile fɔlɔ ka jira se k'a fɔ ko ɲinanta in taara hukumu min kɔnɔ o ye ka se ka denmisɛnninw ka lakana ka o don ba la denmisɛnninw ma cogo min na ka o don ba la kosɛbɛ ɲan da baaraw kuma la ka ɲɛsin o ma i bɛ ka ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan Bamako kɔnɔna na yan nɔ a ye min fɔ Astan Jawara ka